Mamadou Kamara niso kologira bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen no a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la. A y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Yirimajɔ Atetebugu 759 logements min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logements olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93 école franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye a y'aw boli joona sabula plasiw olu ka dɔgɔ kosɛbɛ. Labbaik Allahumma labbaik. An balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta
le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kɛlen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye
filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye bi su in na an ka maa bisimilata o ye Abulayi Fofana ye nka aw bɛɛ lajɛlen b'a wele ko 120. Ale yɛrɛ a kun kan ka taa basikɛti la dɛ. Abulayi Fofana yani ale ka don kɛnɛ kɔnɔ laada don an bɛ kɛnɛ ɲama fifa. Fala ye sisan dontɔ kumaso in kɔnɔ gouvernement ka bataki y'an sɔrɔ n'o y'u ka bataki 80nan ye k'a yira sa ko min ye furancɛla fanga gouvernement ye k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ani diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen tulo kan. Diɲɛ yɛrɛ kuuru kiiriso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko cour international de justice Mali ale tun taara ka taa ka ko da bɔgɔ jeninen kan yen. Gouvernement ko bi ko min ye nin kalo in tile 19 ye n'o ye septembre kalo tile 19 ye san 2025 ko min ye cour international de justice maaw ye fala ye k'u ye u ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko Algérie ko a tɛ bi a sɛbɛkɔrɔ tɛ sini a tɛ taa Mali ka ɲangini sɛbɛn in a tɛ taa jaabi. Gouvernement ko k'ale tun ye ɲangini in don yaasa Algérie ka t'i jabajɛ daluya minnu b'a bolo a ka t'olu dankɛnɛmaya k'a yira k'a fɔ ko ale ka drone min donna ye n'o tun bɛ ka munumunu saalo kɛ n'o ye wolomasiri tabaw ta ye o gosili min kɛra Algérie fɛ ko Algérie ka taa tiɲɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamuya ko min ye drone in ye fala ye a gosira mars kalo tile 31 su ka taa dugu jɛ avril kalo ale tile fɔlɔ la san 2025 ka kɛ ni diɲɛ sariya soba in ka sigili ɲɛw ye a n'a ka sɛbɛnw ye sa Mali kun bolo ale bɛ wuli ka t'i ta da bɔgɔ jeninen kan ye ko nka ko min ye fangadaraki fanga min bɛ Algérikaw fɛ yen ko a tɛ bi a sɛbɛkɔrɔ tɛ sini wa a tɛ taa yɔrɔ si. Fala ye nin sariya so in se t'a ye koyi. Surasi t'a bolo mugutigi t'a bolo marafa t'a bolo wa a sigikan ye min ye ni jamanaw bilara ɲɔgɔn na n'a y'u wele ni kelen ko k'a tɛna a bannen o ye koyi. Se wɛrɛ foyi t'ale ye. O la sa Mali jamana n'o ye furancɛla fanga maaw ye u ka communiqué kɔnɔna na u ko k'olu yɛrɛ dusuman kasilen don nin ko in na ko sabula olu tun bolo ko Algérie fangadaraki fanga in k'a kunna sɔn ko ka taa nin kiiriso in ɲɛkɔrɔ ka t'i dan tigɛ ka na n'a ka daliyaw ye ka kɛ ni Mali yɛrɛ kun taara ni daliya min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama ko nka ko min ye fangadaraki fanga in ye k'a ka nin waleya in n'o ye Algérie fangadaraki fanga ye k'a ka nin waleya in b'a yira k'a fɔ k'a mago foyi tɛ diɲɛ kiiriso la k'a mago foyi tɛ bi min ye tiɲɛ ani jɛlenya ɲinini na ko wa ko nin b'a yira fana k'a fɔ ko Algérie maa min bɛ bi n'o bɛ ka basigibaliya ɲɔ ɲɛli don kosɛbɛ cɛncɛnfoka jamanaw la k'o ye Algérie ye. Mali gouvernement ka bataki kɔnɔna na ko Algérie ka banni k'o fana b'a yira sa k'a fɔ min ye kiiriso in ye k'olu yɛrɛ maaw kan k'a dɔn k'a fɔ ko daluya foyi t'u bolo ko Mali ye min fɔ ko n'o tun bɛ se ka kɔkari k'a yira diɲɛma la k'o de kun ka d'olu ye ko nka ko nin b'a yira k'a fɔ ko Algérie a ka bamaci waleɲuman wale man ko kɔkɔrɔmadonni ko nin b'o o de yira k'a bɛ Mali jamana kɔni danganiya k'a yira sa k'a fɔ ko Algérie kɔni y'an ka drone dasi bi ale de y'a dasi sini ko wa fana ko min ye a ko ye ko Mali yɛrɛ b'a ko dan nin yɔrɔ in na fala ye ko sabula kiiriso in se wɛrɛ t'ale ye o la gouvernement ko sa ko ale kɔni ale ka daliyaw b'a bolo a ka drone gosiyɔrɔw b'a bolo a ye sɛbɛn fɛn fɛn kɛ kabini waleya in kɛra o bɛɛ b'a bolo Algérie ka daluyaw kun ka taa ci olu taw la o de kun ka d'u ye kosɛbɛ maaw kun ka ko in tiɲɛ dɔn ko nka ko Algérie bolilen min filɛ nin ye ko nin b'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛ t'u da ko foyi la wa bamaci waleɲuman wale kɛbaaw kɔkɔrɔma donni u sɔngɔrɔma donni ani maa minnu bɛ ni drone kun kan ka olu gosi ko nin bɛɛ b'a yira k'o ye tiɲɛ fala ye. Gouvernement k'a ka communiqué kɔnɔna na sa ko bɛɛ n'a ta k'a b'a ɲini Algérie fanga fɛ a k'i senbɔ Mali kɔnɔ kow la a k'i senbɔ bamaci waleɲuman wale kɛbaaw la a k'i senbɔ maa ŋaniya jugutigiw la a ka sɔn ten sa cɛncɛnfoka bɛ se ka basigi cogo min u ka jɛ ka bamaci waleɲuman wale k'olu kɔkarili baaraw kɛ ko min ye gouvernement ye halisa a bɛ welewelema da Algérie jamana ma a ka diinɛ n'a ŋaniya kɛ kelen ye u ka jɛ ka bamaci waleɲuman wale kɛbaaw k'u kɛlɛli kɛ u ka baara ye yiriwali kuntalajanw bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko min ye Asimi ka yamaruya kɔnɔna na Mali gouvernement ale kɔni b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ an ka hakilila tigɛ sabula jamanadenw ka basigi u ka lafiya n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ ko gouvernement ale bɛna wuli ka jɔ kɛ o la i n'a fɔ a b'a kɛ cogo min na su ni tile
ko ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga min ye jamana ye ko ala ka kɛnɛ to Bamako septembre kalo tile 25 sanba 2025 ministre bɛ mara kama bɔli kunna fanga ka kuma lasela ni premier ministre fana do docteur général de division Abdoulaye Maïga premier ministre commandeur de l'ordre national du Mali ni bɔra ale yɔrɔ fala ye an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na baro kɛlɛtigi ka maaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka fala ye ko nin kalo in tile 24 su Bamancuwɛlen juga wale kɛbaw daga yɔrɔ minnu bɛ Buguni mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungokolo fandanba n'a min bɛ yen n'o bɛ Sandugukaw fɛ yen Buguni yɛrɛ kɔrɔ ni Kɛɲɛka cɛ k'u taara ye ka t'o filenkolon ci k'o dakolon ci min ye kungokolo fandanba n'a wɛrɛ bɛ yen n'o bɛ Kɛkɔrɔkaw fɛ yen Buguni yɛrɛ ni Worodugu ani Worodugu ni Tilebi cɛ k'u taara ye fana ko ka t'o fana filenkolon ci k'o fana dakolon ci min ye Bamancuwɛlen kɛbaw daga yɔrɔ tun bɛ fana kungokolo fandanba n'a dɔ kɔnɔ n'o ye Jalakɔrɔkaw fɛ yen k'u ye yen fana bɔ baara la Garalo Masuruna na Worodugu min ye Buguni Worodugu yan fan fɛ ko Bamancuwɛlen juga wale kɛbaw fala ye u ka ɲɛmaa minnu tun bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sa k'olu de tun bɛ taa ka taa jan da an ka dugudenw ɲɛ dugutaa siraw la ani sirabaw kan wolomasiri tabaw ko sa ko min ye nin wulikajɔ min baara min kɛra n'o ye baro kɛlɛtigi ye k'a ka sɔrɔdasiw u ye nin wulikajɔ ni nin baara min kɛ ko k'u fo k'u wale ɲuman dɔn ko baara tɔ bɛ senna fo ka taa ni basigi ale ni lafiya o n'an ka jamana kɔnɔ armée kelen in fala ye hali bi ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na sa an b'a yira sa k'a fɔ min ye nin waati in na ye armée kɔni tajiko gɛlɛya yɔrɔ o ti dogo la tuguni a donna Bamako taji hali n'u ye buru ta k'a fiyɛ n t'a dɔn m'a f'i ɲɛna cogo min na maa minnu bɛ tajiko kunna fala ye olu b'a feere u sagona sɔngɔw la dɛ sabula olu ka taji yɛrɛ ka kuma olu de b'u ka taji sɔrɔ cogo dɔn o la sa min y'an ka sɔrɔdasiw ye olu ka wulikajɔ o senfɛ fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye taji ye ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na sa dugu tɔgɔ ye di Labɛnzanga u taara ye ka taa taji kunbɛn sa ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen min ye sɔrɔdasi minnu bɛ Gawo k'a daminɛ Gawo ka taa Labɛnzanga sa k'u ye taji kɔni dɛndɛn ka na n'a ye su ani tile fo kana se min ye Gawo ale dugu kɔnɔna na bi baara in a bɛ ka kɛ min fɛ sa o ye Kodo ale ni Ileri ka se ka olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ convoi in sɔrɔdasiw ye min ye citerne 30 u y'o de dɛndɛn ka bɔ Labɛnzangakaw fɛ yen ka na se fo min ye Gawo yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛna na Gawo citerne taji a b'a kɛ 60 ye fala ye tiɲɛ na an ye essence ko gɛlɛya min faamu nka a ma Gawo ta nin tile 2 in na minɛ anw kɔni b'a la anw ni Moti ni an yɔrɔ tɔ anw kɔni b'a la wolomasiri tabaw u ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Ibrahim Samasa ye a ko nin de ye laɲini min kɛlen don jamana ɲɛmaaw fɛ o la sa taji kɔni a kana dɛsɛ Gawo ni Menaka ni Kidali ninnu si la fiyewu o la Mali ale ka taji ta yɔrɔ bi bi in na o kɛlen don Niger ye bolo di ɲɔgɔnma wolomasiri tabaw ka wulikajɔ la AES kun kan k'o de y'a to nin taji ninnu kɔni olu sera ka na baaraw sera ka sigi sen kan i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw olu kɛlen don k'a laɲini cogo min fala halisa tajiko hukumu kɔnɔna na an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko min ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni Kucalakaw olu ka kuma ye. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Walayi n y'a f'i ɲɛna cogo min tajiko gɛlɛya hukumu kɔnɔna na Kucalakaw fɛ yen gouverneur ye ale bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye général Ablaye Cisse ye ko tajiko k'a gɛlɛyara nka bi Kucala kɔnɔna na taji dɔ sera ka don Lozeni Konate ni ale bɛ tajiko ɲɛmaaya la Kucalakaw fɛ yen ale sera ka ɲɛfɔli kɛ Kucala arajosow ye o baabu min n'o tɛmɛna olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna dɔɔnin di maaw la sini sɔgɔma n'Ala sɔnna a ma
a tɔ o n'a tɛmɛ jani ale barokɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka se ka faamuyali kɛ a ko la. de la o tumana an ka maaba dɔw b'an bolo minnu bɛna kuma essence ko lahalaya kan o n'u tɔgɔ n'u jamu fɔ an ye ni ka kunnafoni da bɛɛ lajɛlen tolo kan n balimakɛ tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Lozine Traoré carburant feerennaw ka président d'honneur don n bɛ kunnafoniya se Kucala région bɛɛ ma k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sansi bɛ ka feere da minnu na prix minnu na min tɛ jamana yɛrɛ ka prix officiel ye mɔgɔw k'a dabila sansi foyi ma fara sansi sɔngɔ kan crise min bɛ sansi ko la n'Ala sɔnna mobili naani yɛrɛ donna sojɛsi mɔgɔw bolo bi mobili tɔw bɛ kɔfɛ ka na maa si kana dɔrɔmɛ kelen fara i ka sansi prix kan k'a sababu kɛ ko sansi crise bɛ yen fɛn ma fara sansi kan dɛ jamana bɛ k'a bila kalo kalo de kalo saba u bɛ prix di ni dɔ ka kan ka fara a kan dɔ ka kan ka bɔ a la u b'o fɔ mais ka prix fɛngɛ ko a tɔgɔ ye di ko crise nana mɔgɔw k'a dabila gouverneur y'an wele bi sɔgɔmada in na a nana kunnafoni min da an tulo kan a ko a y'a ye sansi bɛ ka feere station dɔw la 200 ale yɛrɛ ta la a san k'a contrôler mɔgɔw bɛ k'a feere da bɛɛ la a ko a bɛ min fɔ an ɲɛna foyi ma fara sansi prix kan a ka dabila ni maa sɔrɔla a la o bi sanctionné n'o ye den tɛ mɔgɔw ye an b'a fɔ affaire économique mɔgɔw k'o dɔn ni maa n'i sɔrɔ k'i dɔ fara sansi prix kan i bɛ sanctionné a ka hakili t'o la a ye sansi to a prix la a ka sansi feere foyi ma fara sansi kan mobili naani nana sojɛsi la dɔw bi kɔfɛ ka na mɔgɔw ka hakili sigi n'Ala sɔnna bi sini sansi bɛna dugu yɔrɔ caman sɔrɔ mɔgɔw ka sabali an ka baara kɛ tan parce que ka sababu kɛ mun ye n'a fɔra gɛlɛya dɔ nana anw yɛrɛ kɛra sababu ye ka gɛlɛya se population ma o man ɲi dɛ bɛɛ kɔni ka kan k'a dɔn ni ko nana cogoya min na an bɛɛ ka kan k'an jɔyɔrɔ de dafa mun kosɔn jamana population bɛ nafa sɔrɔ n'anw man kan ka kɛ sababu ye k'a gɛlɛya bɛɛ k'a lamɛn k'a daminɛ station tigi la ka na buteli tigi la maa si kana dɔ fara sansi prix kan prix officiel de bɛ yen prix officiel min bɛ yen min dila o ye 150 dɔrɔmɛ 5 ye jamanaw de décider k'o de bɛ yen gouverneur y'an wele ka na a fɔ an ɲɛna ka tila k'a fɔ an ɲɛna an ka a ɲɛfɔ radio ni fɛn bɛɛ la an ka ci groupe sa mɔgɔw k'a mɛn sinon ni mɔgɔ sɔrɔla o la an tɛ se ka intervention kɛ a la dɛ k'a fɔ anw de bɛ taa fɔ nin minɛna nin bɛ ta o t'a la dɛ bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi fama de y'an wele ka na kuma fɔ an ye an b'a kunnafoni ɲɛfɔ aw ɲɛna o de ye Ala sago aw sago bɛɛ k'i to yen nɔ na n'Ala sɔnna o fana ye layiru d'an ma min ye carburant naliw ye k'a sécuriser ka fɛn bɛɛ k'a la o b'o jɔyɔrɔ dafa la o b'an ka disposition na n'an mago b'o la sanga o sanga an k'a fɔ o ɲɛna o b'an ka disposition na mun kosɔn baara in ka se ka kɛ hakililasigi kɔnɔ na population kɔnɔna degun sɔrɔ k'a sababu kɛ mɔgɔw ka dɔw ka wari t'o bɛɛ tɛ dɛ parce que dɔw ka prix b'a cogo la dɔw y'a prix kɛ dan yɛrɛ t'a la min mana diya dɔrɔn a b'o de kɛ ni maa n'i m'a bila nin cogo la n'i sɔrɔ a la i bɛ sanctionné awa tɔn tɛ yen sansi feerennaw ka tɔn tɛ yen k'a fɔ k'u bɛ se k'i kuma bɔ dɛ gouverneur y'an wele ka min fɔ an ɲɛna o de ye Ala sago aw sago bɛɛ ka nin lamɛn i ka baara kɛ nin kan ni gɛlɛya min bɛ yen tɔn kɔnɔna na a ye tɔn yɛrɛ convoqué ou bien a bɛ se ka se tɔn yɛrɛ ma an b'a kuma fɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni kunnafoni wɛrɛ bɛ o kɔfɛ an bɛ se n'a ye gouverneur ma parce que gouverneur y'o de fɔ an ɲɛna a b'an ka disposition na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye Ala sago aw sago kunnafoni min bɛ o ye nin ye. Voilà, an balimakɛ wɛrɛ b'an bolo ni fanatan min b'a la a n'a tɔgɔ n'a jamu fɔ. An n'ale lamɛn waati wɛrɛ la Fala ye Bacili an n'ale lamɛn waati wɛrɛ la sabula an ka kunnafoniw maa bisimila ta b'an bolo Fala ye n'an bɔra yen an b'a yira sa k'a fɔ ko an ma SNC maaw olu kun sɛmɛ défilé la défilé ba min n'a kɛra min ye maa minnu ye SNC baara kɛ ka tɛmɛ n'olu yɛrɛ sɔrɔdasiw ye u taara défilé in kɛnɛ kan u yɛrɛ e ko maa 300 ɲɔgɔnnaw ma défilé la wa ninnu bɛɛ lajɛlen service national des jeunes kɛ promotion fɔlɔw ni filananw ni sabananw nin waati in na Bubu Jalo ale de kɔni ye u ka amicale o ɲɛmaa ye défilé in an y'u ka ja min sɔrɔ an ka jɛ ka o filɛ ORTMD maaw olu ye o ja ta.
jamana kono don wasale anu akli sigle ne kuma gani défilé militaire civil min kara sababu ye ka malika sambioro ni duruna nyana jaw la nyana maya adaina la so madaina boulevard de l'indépendance sanfé ni fanfarka dongluye wa ancien combattant faut que ta société civile ma ale ni barakalaw la fasaliton ni o syndicat o lu betume kan nyana jain la nyana maya netunya fo na ko masala do la kuna sini ngo ni la dengi la munu kala no nyon karabi absa ga nyon défilé comme ni Mali et représenter à nyon maké et adun kerode donc vraiment nebenga élément faux il y a plus de 310 qui ont défilé voilà anga président Donaru ni anga amical bureau mobe vraiment ben voilà qui investi bon à répétition beleba nan de kera quand atleta faut le mwana vraiment anga mo bola et je veux dire que anga demsenu défilé tani soba wa ken dsué sura se bulu fara chaman temena école militaire kana se pulsu protection civile gendarmerie armée de l'air armée de terre service social des armées kata se génie militaire aleni uka chede krenkrene mumbe nabe fuma ko force spéciale lu betume banaina wa défilé kera ni soja ani la wasai barça mobliu blendeu mimita yorobela kata se keleke mina weroma lu betume kenenka avion lu temena mi ni anga jamana nyamaw yireye ofle fama o kelenga ni décision ta ne de kera commission d'organisation nyamgo e défilé nina donc bibina ni malon kontana et ne be foli di nga sous commission mo fe faralanka anga se ga ni défilé ba organisé parce que défilé là-bas mon kera li kenenka c'était en 1988 donc on y biche no bara drama ko mo sewara donc an se ga foi fo akli ko mi ana ngana ko mi ka di Mali population ma an sera ka en second na dongo de ira bibina donc je remercie mais bien fo nga commission mo be ni défilé min kelen flene ka nga sambi urni duruna nyene jaw lawol nyene maya akara ko wasalim bay wa ayira la ka fo Mali ami domine ko bi an la benenu keleke minon chamana wa ni kura dile anga armema défilé akara hukumu mun konna na ote yere ma horanya doyi umusangare ayale soro France ka ufe afana ya limanaw ateru kulu wele ka shoke uluku sabula ni watina umusangare arabi kunda sini sogoma festival standard kan no kan ke Afrique du Sud ka ufe Johannesburg nga ni watina be France vende ya soro France ay show minge aga salon no France anga jago fle Dasora Samana ke muga tola bi kiye denma wolo le wolo na mina ta te tunu namba demba nyuma sura ko mrama fe la mulu sabali du te dunya de ala na hara du bolo subaya sayate muga tola bi ki kadi nyaye ne dogoni na bintu tarami ne bolo bengo do so jeli molu sabeli dugu te dunya sayate moto ki kadija moye sate moto ki sela kola sayamani dia kesoye dolo mugano ay masama Malidi nyumanu Mali babedi adonola Malidi ara Dizidi dayelena
falai ja nyere feti jaw umuko ko defle dumamba in kele ale fana ko k'ale se ka sigi ten dɛ ale faso o ye Mali de ye ale ka dɔn o ye Mali de ye wa Mali ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ ale yɔrɔ ale ye mun taa yɔrɔ yɔrɔ a bɛ Mali de ka dugawu ɲini a bɛ malidenw de ka dugawu ɲini donc ni maliyɛnw nisɔndiyara don min ale fana sanga de kɔnɔ a tɛ se ka to kɔ o de la a ye nin ɲɛnajɛ in kɛ a ka salon kɔnɔ Faransi yanni a k'i kunda Afrique du Sud kan sini festival standard back joy of jazz a bɛ taa o kɛnɛ kan ka taa min ye an ka jamana jɔyɔrɔ fana fa ye fala ye umu n'a tilar'o la sa a bɛ sɔrɔ ka na yan an bɛna na lajɛ kɛ min ye an ka fiwa tako kɔnɔntɔnna fala ɲinanda bɛ ja o ka kɛ pewu sa an b'an corrigement an bɛ umu yɛrɛ fo a n'a ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ segin sa ka taa min ye États-Unis n'an bɔra Faransi avion bɛ bɔ yen ka taa États-Unis nɔ nka voisin ka avion ko tɛ dɛ parce que voisin y'a ka défilé k'a ka mobile n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen nun kun datugulen don mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ min ka numéro tun b'a kan falaye Sierra Leone jamanakuntigi ale ye kuma ta Nations Unies na bi kunungo a ko dɔ kɛra ten koyi ko farafinna yɛrɛ de kɛlen don bolokɔfɛ ko ye ko wa fana ko kɛlɛ mun bɛ diɲɛ kɔnɔ bi Gaza ni Sudan ko ka olu ni Ukraine ta ko k'o ban waati yɛlɛma kɔlɔlɔ k'a sera sa diɲɛ seleke naani k'i ɲɛsin a ma k'a furakɛ yɛrɛ koyi u kana jamana bɔ jamana na ko ka bɛɛ lajɛlen ta kɛɲɛ min ye conseil de sécurité ye k'a sera farafinna k'i ka place sɔrɔ a kɔnɔna na fala ye min ye Centrafrique jamanakuntigi n'o ye Faustin Archange Touadéra ye ale fana ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye kiiriko ye majɛ min n'o sɔrɔla an fɛ jɔnya waleya hukumu kɔnɔna na ko ka olu tilenni baaraw kɛ sabula ko nansara jamanaw ye an ka farafin jamanaw tɔɔrɔ kosɛbɛ ko halisa ko de bɛ senna u bolo ka farafinna kɛ fantan jamana ye a ko ka farafinna sɔrɔ bɛɛ lajɛlen suɲɛ ko ka taa n'o ye ale fana ko sa ko conseil de sécurité ko k'a dayɛlɛ sa farafinna ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna na a ko min ye musaka kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sigi sa kɛlɛbanw olu kama mara kɛcogo ɲuman min ye waati yɛlɛma fana ye ka taa se Subahana Mansingo ma ale y'i da don o fana na Denis Sassou Nguesso ka bɔ Kongokaw fɛ yen RDC ko tɛ dɛ Kongo Brazza jamanakuntigi de ye Denis Sassou Nguesso ye Sassou a ko min ye conseil de sécurité ko k'a falen ten ko ani diɲɛ yɛrɛ taabolo tɛ taa ɲɔgɔn fɛ cogoya si de la ko fo ka o yɛlɛma ko wa ko min ye musaka ye yiriwali baaraw ta na sira fɛ ka yɛlɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye k'a sera ko Nations Unies k'i ɲɛsin o ma Komɔri jamanakuntigi n'o o ye Azali Ansumani ye ale fana ka kumaw ye tali kɛ min na sa o ye k'a ye k'a fɔ ko farafinna kan ka se ka don conseil de sécurité kɔnɔ bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kuma tɛ olu minnu ye gungan jamanaw ye k'u ka fɛɛrɛ ɲini olu la Palestine k'u jija o kɛlɛ ka ban dɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la a ko Faransi kɛlen don ka t'i cogoli min kɛ Mayatukaw fɛ yen ko ale b'o kɔn bi a b'o kɔn sini Gana jamanakuntigi n'o ye John Dramani Mahama ye ale fana ko sa ko farafinna yɛrɛ de kɔni ye diɲɛ yɛrɛ ka siniɲɛsigi ye k'u bɛ ka ja min di farafinna ma bi k'a kɛ fantan ye k'a kɛ bana jamana ye k'a kɛ bolokɔfɛ jamana ye k'u bɛɛ bɛna na nimisa la don nataw la ko tiɲɛ don bi farafinna sɛgɛnna farafinna jajugu yira la ko nka ko bɛɛ k'a bila i kunna ko don dɔ la ko ala tɛna na mɛn ko bɛɛ mago bɛna na jɔ farafinna na ko sabula ko farafinna ye siniɲɛsigi ye Gana jamanakuntigi ka kuma ye tali kɛ o la Gabon jamanakuntigi ale ko conseil de sécurité ko k'a dayɛlɛ ko dɔ kɛra ten ko diɲɛ fankelen ma ɲi k'o ma ɲi ale bolo fana fɛɛrɛ kan ka sigi sen kan bolodi ɲɔgɔnmaw kan ka kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ maa ma gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin maa ma min ye Sudan jamanakuntigi Hassan Sheikh Mahmoud ale ye weleli kɛ sa ko kɛlɛ min bɛ bi bi na Gaza k'o ka ban jamana fila kɔni n'o bɛ se ka sigi o baaraw ka kɛ Somali jamanakuntigi a ko fana ko Bamaɲɔgɔlen jugawale kɛlɛli k'u ka o don ba la ko k'o kɛlɛ k'o ban minnu bɛ kɔfilajɛgɛya la o ko la ko ka olu kɔ kari Eswatini ni o ye Swaziland kɔrɔ ye fala ye olu ka masakɛ yɛrɛ de taara kuma ale ko ka Nations Unies yɛrɛ de ci ka bɔ yen pewu ko ɲɛmaa minnu b'a la ko k'u bɛɛ falen ko dɔ kɛra ten AES jamana ɲɛmaaw olu y'u wasa don ka premier ministre la k'olu bila ka taa sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu bɛ yen bi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka taa se général Abdramane Tchani ma ani capitaine Ibrahim Traoré olu y'u ka premier ministre bila ka taa o premier ministre sabaw fana fala ye u ye ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye
da kelen de bɛna na kuma n'o ye Mali premier ministre ye jamana saba in bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sini nɛgɛ kanɲɛ 19 babu in ale kan ka kɛ fala ye min ye irisilakaw fɛ yen bɔmu atomiki o dilanni ani nucléaire dilanni baaraw o tun bɛ irisilakaw fɛ yen jamana caman b'a ko kɛnɛ kan ka kɛ ni guerre mondiale ale banni san 80 ɲɛnajɛw ye halisa irisilakaw fɛ yen irisiw kɔni y'a yira sa ka fɔ kɔni ko dɔnko ni seko bɛ olu la bi ka se ka nucléaire di maaw ma u ka kuranko mago ɲɛ ka se ka maaw dege ka maaw bolo don ko ni ala sɔnna a ma jamana o jamana kɔni ma ni wakilu kɛ olu ye jɔnya ko kuma t'a la i ta u ta bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara kɛ irisiko fana ko ni ala sɔnna a ma ko ka kɛ ni san 2030 san ye k'a na fɛɛrɛ sigi maaw na se ka kalan kɛ ka se ka nucléaire kɛ k'u mago ɲɛ kuranko mago ko ka o ɲɛ irisi ni farafinna ka bolo di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na min ye Ethiopie premier ministre ye Abiy Ahmed ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'a ka jamana ni irisi bɛna n'u bolo di ɲɔgɔn ma kosɛbɛ nucléaire civil ko in o nasiraw fɛ yaasa olu bɛ se cogo min na ka baarabaw kɛ Rosatom n'o o ye jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba ye irisilakaw fɛ yen ko n'olu kan ka bolo di ɲɔgɔn ma sigi sen kan central belebeleba ka se k'o sigi burundikaw fɛ yen sa kɛnɛyako kuma o bɛ senna olu fɛ yen olu fana ko sa ko ni irisi n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka kɛnɛya bana minnu bɛ yen ani u ka fɛɛrɛ minnu bɛ yen olu bɛ se ka labɛn olu bɛ se ka furakɛ cogo min na kɛlɛ min bɛ Palestine ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Moyen-Orient kɔnɔna fala ye n'o ye nin kɛlɛ banbali in ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye Mahmoud Abbas ye ale ko diɲɛ seleke naani kɛnɛ kɔni kan sa ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko olu ka siniɲɛsigi n'o ye Palestine ye k'olu bɛna n'o kɛ ko ka ɲɛ ko nka k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko Hamasi sen bɛna na don o la koyi ko Hamasi sen tɛna na don o la wa olu yɛrɛ de bɛna u cɛsiri u yɛrɛ ye ka se k'u ka baaraw kɛ yaasa Gaza a k'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta bi diɲɛ kɔnɔna na sa min ye jɔyɔrɔkow ye fala ye irisiw olu ni États-Unis k'u ka jamana fila wolomasiri tabaw minisiriw ma jamana cɛsiranyama minisiriw ma ɲɔgɔn ye wa Nations Unies o faaba la ye Sergei Lavrov ale ni a jɛɲɔgɔn min bɛ Américains fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ka kuntilennaw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ diɲɛ bɛ se ka suma cogo min Lavrov y'a yira o senfɛ sa ko olu kɔni ɲɛ tɛ diɲɛ suma cogo la k'a sɔrɔ min ye tasuma bɛ ka da don hali bi maaw bɛ ka wuli ka don ka taa dɔ fara tasuma kan Ukrainikaw fɛ yen a ka d'olu y'a kɛlɛ ka ban nka u k'u ɲɛsin a ko ma fala ye yanni an k'an ka kibaruyaw kun cɛ Faransi jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Nicolas Sarkozy ye fala ye k'a ka kiiri kɛra bi dɛ an tɛ taa Faransi Momo de Paris ale ye laseli dɔ ko san 5 kaso ko hali n'a ye weleli kɛ i b'a dɔn ko ni i kiirila sisan n'i ma jɛnɛ i bɛ appel kɛ ko hali n'a ye appel kɛ k'a bɛ san 5 kaso kɛ diyagoya la an ka Momo lamɛn ale ye min fɔ a ko kan yanni an ka maa bisimila maa welelen bisimila. kuma fɔ ko caman a b'a don hakili caman na mɔgɔ n'i ye i yɛrɛ dɔn k'i yɛrɛ bonya mɔgɔ wɛrɛ b'i dɔn a b'i bonya mɔgɔ n'i y'i faso dɔn k'a bonya mɔgɔ wɛrɛ b'i faso dɔn mɔgɔ wɛrɛ b'i faso bonya nka n'i y'i faso da lɛfɛ kɔnɔ k'i faso bɔ k'a kɛ feerefɛn ye a sanbagajugu b'a tɛrɛmɛ Nicolas Sarkozy Faransi yan bi a tun bɛ juges bolo juges ye Nicolas Sarkozy condamné san 5 kaso san 5 kaso la u ye ko dɔ k'a kɔnɔ ko min anw ka kan k'an miiri ni mun ye ko min an minnu b'a la k'a fɔ ko an ka faso marabaga ninnu fɛ an tɛ président in de fɛ walima an tɛ nin ministre in de fɛ Faransi ye sira di bi bɛɛ kan ka sira min tagama Nicolas Sarkozy 5 ans dila ma mandat de dépôt de don normalement Nicolas Sarkozy tun kan ka to jugement kɛyɔrɔ la u tun bɛ taa n'a ye kaso la directement san 5 kaso nka u ko jamana président kɔrɔ de don n'u bɛ Nicolas Sarkozy datugu k'a tɛ to yen k'a bɛ minɛ mais k'u ka jamana image ko diɲɛ mɔgɔ de bɛ na Nicolas Sarkozy ka jugement nin lajɛ ko nin jugement nin ko média international bɛɛ bɛ kuma kan donc n'o bɛ kɛ jugement min na k'u ka jamana image u ka kan k'o préserver donc k'u tɛna taa Nicolas Sarkozy k'a to jugement kɛyɔrɔ la ka taa n'a ye kaso la k'u ka jamana image kama u bɛ jamana image préserver mais a bɛ taa kaso la mais u b'a kɛ de telle que u ka jamana image kana nɔgɔ parce que président kɔrɔ don a ye jamana in mara ka kɔrɔ leçon min bɛ tira a kɔnɔ anw fɛ yen dɔw ko k'u tɛ président fɛ dɔw ko k'u tɛ ministre fɛ
dɔw ko k'u tɛ jamana maracogo fɛ nka olu ma se ka jamana marabagaw ani jamana k'a bɔ ɲɔgɔn na olu nana ka na jamana buruja a dɔw bɛ taa sigi TV5 na tubabuw fɛ yen k'u faso buruja a dɔw bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔ kan ka tilen k'u faso buruja ne b'o de fɔ aw ye halisa n ko farafinya kɛra fɛn jumɛn de a y'a ɲɛfɔ an ɲɛna n'i ye faso buruja mɔgɔ wɛrɛ b'i dɛmɛ k'a buruja kosɛbɛ e yɛrɛ maa se yɔrɔ min o tigi bɛ se n'a ye nka n'i ye faso bonya mɔgɔ wɛrɛ b'a bonya leçon min b'a kɔnɔ o de ye nin ye aw minnu bɛ ka boli ka na faransi yan k'aw bɛ na aw faso buruja aw minnu bɛ ka boli ka taa jamana wɛrɛw kan k'aw bɛ taa aw faso buruja maa minnu bɛ ka terrorisiw sara k'aw faso buruja k'aw faso attaquer ka joli bɔ aw faso kɔnɔ aw bɛ to jamana kelenw de kan ka taa aw sigi k'aw bɛ taa aw faso buruja nka a b'olu minnu fɛ yen olu yɛrɛ sira yira aw la bi faransi yan olu ka politiki kɛlɛ ka jugu ni anw ta ye mɛ n'a sera faso ma ka ban olu bɛ faso mankara nka anw ta ye fiyenbere ye faso wo faso marabagaw wo an ko k'an b'a bɛɛ don ɲɔgɔn na an bɛ tila k'a fɔ tuguni ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ k'an bonya est ce que an y'an yɛrɛ bonya fɔlɔ wa kuma fɔ ko caman a b'a don mɔgɔ caman hakili la an k'an faso bonya mɔgɔ wɛrɛ b'a bonya faransɛw bɔlen filɛ ka mun kɛ nin ye u tɛ Sarkozy to yen u b'a kɔ dɛ u bɛ k'a minɛ Kadafi ka wariko de la ko Kadafi ye wari da a ma a k'a ka campagne kɛ n'a ye ko inégalement u ka jamana sariya y'a kɔn u y'a minɛ bi 5 ans de prison mais à 5 ans de prison u b'a kɛ de façon que jamana image kana nɔgɔ mais u b'a kɔ an ka miiri k'a fɔ an faso an mana bɛnbaliya k'an ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo an kana faso in don a la kuma fɔ ko caman a b'a don hakili la. Momo de Paris i y'a bila yɔrɔ min an b'a ta ye cayi sabula i ko ko bɛnbaliya n'i ko bɛnbaliya i b'a fɔ ko bɛn n'i bɛ bɛn ɲini an ka jamana kɔrɔ yan minisiri min bɛ ka wɔsi san jukɔrɔ bi n'a ka kow jaabiw t'i ye k'a sababuya kɛ kow kɛcogo ye anw k'a ma n ko bɛn wage minisiri min don a ka kuma man ca nka a sennɔ ka ca yɔrɔ caman na a bɔra sa ka dɔgɔkun kelen kɛ bɛn ni kelenya la yaasa malidenw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min baro sigiw kɛra kɛnɛ kan ɲɔgɔn lajɛw kɛra a yɛrɛ ko kun cɛra ni su dumanba ye su min ni bɛɛ lajɛlen ye a ye k'a fɔ kow kɛra baro sigi kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɛra a jɛɲɔgɔn minisiriw olu yera a kɛrɛfɛ maa dɔ bɛ yen o bɛ baara kɛ a ka minisiriso la an y'o wele ka na nka an kun y'a wele vɛndeko de la nka an b'a dɔn k'a fɔ dɔgɔkun in n'an m'o kuma fɔ a laban bɛ sɔn ka bangana an ka kumaso kɔnɔ bi su in na Ablaye Fofana i ni su nka n'an b'a fɔ 120 i ti dɔn tiɲɛna an dɔnnen don o la dɛ Bawokurakaw ni Mɛnɛkurakaw ni Bagadajikaw kow bɛ cogo di aw bolo yen aw minnu ye Bamakɔkaw ye an b'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka côté la kow bɛɛ lajɛlen ka ɲi an bɛ Ala fo ayiwa an y'a ye k'a fɔ ɲinan aw ka dɔgɔkun in a maritaba bonyana kosɛbɛ tiɲɛ don kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen y'u sen don a la nka mun de yɛlɛmana ani mun y'a to sen jama caman sera k'i sen don ko in na an bɛ foli di Ala ma k'Ala barika da Ala min sɔnna ka bi yira an na an ka diɲɛnabɔ sababu n'o y'an mansaw ye k'u fo dan tɛ foli min na ne tɔgɔ ye Abdulaye Njamu Fofana n bɛ baara kɛ bɛn ni kelenya minisiriso la an ka direction générale n'a fɔcogo la an fɛ yen n'o ye mission d'appui à la réconciliation nationale n'o ye MARNI ye n bɛ yen en tant que qualité d'expert an bɛ bɛɛ fo ka segin ka dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman d'an ma an ka se ka bɛn ani kelenya baara sabati an ka jamana kɔnɔ i ye ɲininkali min kɛ na ni o ye semaine nationale de la réconciliation ɲinɛ nin y'a tako 4nan ye a tako 4nan min ni ale thème kɛra an bɛnbaw ye tiɲɛ min di an ma n'an bɛ se an ka bɛn ni kelenya baara kɛ n'a ye ɲinɛ thème tɔgɔ kɛra o ye c'est comme n'a ma ɲɛ an bɛ bɛn ni kelenya baara kɛ an ka lajɛ tiɲɛ min tora an bolo an ka bɛn ni kelenya baara kɛ n'o ye o kɔnɔna la lancement officiel kɛra CICB la o lancement kɔnɔ jamanakuntigi maa min y'ale nɔra bila ka se ka lancement baara kɛ o kɛra premier ministre je répète Abdoulaye Maïga ka ɲɛsin jamana gouvernement bɛɛ lajɛlen ma o bɛɛ tun bɛ yen ale ni institution bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen
o lancement tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye kuma dɔ la mɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ ka baaraw kɛ a caman bɛ yen u bɛ ta ka bila kɛrɛfɛ ni o kɛra bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen k'a 100% baara kɛra maliyɛnw fɛ sigi kɛra k'o ɲɛfɔ maaw ye maa minnu hakili juru carilen don olu ka se ka t'o ɲɛfɔ o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ musow ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛla sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bɛ se ka yira musow la nafa min b'u la bɛn ni keleya baara kɔnɔ jɔyɔrɔ min b'u la bɛn kɔnɔ n'u ma sɔn kɔlɔlɔ min bɛ se ka ye u ka ban na bɛnbaliya sinsinni na jamana kɔnɔ an ye yirituru fana kɛ yirituru minnu kɛra n'o kɛra kulubakaw fɛ an ye yiri 400 an y'o turu o yiri 400 turuli kɛra ni hakilina min ye bɛn ni keleya yiriw an ka turu an ka jɛ ka hakili to a la pour que o ka se ka lawaleya o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ye farikolo ɲɛnajɛw fana kɛ ni o ye lit traditionnel ale ni bras de fer ye parce que bi n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ fɔlɔ barika bɛ maa minnu na kosɛbɛ ko b'a fɔ ko to fanga b'u la olu de caman tun bɛ pousser ka t'u bila kɛlɛ la bɛnbaliya kɔnɔna la e tun bɛ taa olu de sɔrɔ kɛlɛ la mais bi an ka sebulu dɔ ye olu ye ka bɛn nafa f'u ye ka bɛnbaliya kɔlɔlɔ f'u ye o fana bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an denw ni an mɔdenw ni an balima minnu bɛ yen ni o dɔw somɔgɔw y'u baw la ni u bɛ mara denmaraso la n'o ye pouponnière ye an taara yen fɛnɛ ka se ka bonya lase o ma ni an ka minisiri kun b'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage o fana bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ an ye projet dɔw daminɛ an ka cakɛyɔrɔ la ni o ye DCC DCC ale ne bɛ ka kuma ne yɛrɛ kun ko fura de don ko komi n bɛna ɲininka ko mun y'aw se furakɛli ko la non bon ni parce que a don a bɛ kuma bɛ ka fɔ don min na ɲɛ bɛ Bajalo sigilen na Wage kɛrɛfɛ ko kuma na aw fana kɛra furakisɛ dila ye mɔgɔw ma wa voilà parce que n'i y'a jateminɛ kɛ an ka ni projet in a bɛ furakɛli fɛnɛ kɛ an ka ni projet in a bɛ baara di mɔgɔw ma an ka ni projet in bɛ développement kɛ maintenant projet in ye jumɛn ye projet in a 2 de bɛ anw fɛ yen kelen o ye PCRSS ye kelen o ye malidenko ye maintenant i b'a sɔrɔ vision bɛɛ ye kelen ye mais tɔgɔw de bɛ falen o yɔrɔ la DCC ye jumɛn ye développement conduit par les communautés o ye mun de ye bamanankan kɔnɔ k'a walawala dugudenw yɛrɛ ka laɲini ye min ye u bɛ se ka mun fɔ o ka k'u fɛ yen ka ko d'u ma k'a kɛ maintenant nin hakilina in bɔra u yɛrɛ ka k'u ka yiriwali sababu ye kasi kuma in nafa ka bon cogo min na ni fɛn mun na o de ye an ka minisiri y'o de fɔ mɔgɔ tɛna kɛ mɔgɔ fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan wa mɔgɔ tɛna mɔgɔ ka yɔrɔ kungo dɔn ka tɛmɛ a yɛrɛ kan wa i ka baara bɛ ɲɛ cogo min na mɔgɔ tɛna se k'a kɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan n'i y'a lajɛ hakilina kelen kɔnɔ PCRSS ka projet a bɛ bɛn 728 villages ma 721 villages min 33 millions 500 000 francs par village o wari de bɛ ta ka taa o dugu in na n bɛna ɲɛf'i ye de o wari in de bɛ ta ka taa o dugu in na k'a yira u la u ka compte bancaire dayɛlɛ u ka bɛn a kan u ka développement min bɛ se ka organiser u ka yɔrɔ la min bɛ se ka k'u ka yɔrɔ la o ye mun de ye sisan dugutigi bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a la mais diyagoya tɛ ko dugutigi bɛ kɛ président ye jeunesse président bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a la o cogoya kelen na k'a fɔ président bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a la diinɛmɔgɔw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a la personnel influents bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ a la sigida bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o bɛna mun kɛ kɔfɛ olu de b'a fɔ nin dugu in na an mago bɛ kɔlɔn de la olu de bɛ se k'a fɔ nin dugu in na an mago bɛ dɔgɔtɔrɔso la olu de b'a fɔ nin dugu in na an mago bɛ misiri la olu de b'a fɔ dugu in na an mago bɛ église la olu de b'a fɔ dugu in na an mago bɛ sugu la n'u y'o fɔ ministère de la réconciliation bɛ mɔgɔw ta olu yɛrɛ cɛ la olu bɛ kɛ o baara in jateminɛbagaw ye an'o projet in kɔndibagaw ye ka segin k'olu sara ministère tɛ mɔgɔ wɛrɛ bila ka taa ye k'o tigi sara k'u ka baara kɛ dɛ olu bɛ tila ka segin tuguni ka mɔgɔ dɔ choisi min b'u ka dugu la tari min b'u ka dugu kɛrɛfɛ min bɛ se ka baara in kɛ anw ta bɛ kɛ ala mun ye ka wari bila ka taa d'u ma u ye min fɔ u k'a don a la maintenant n'u y'a don a la o bɛ se ka kɛ projet phase A ye phase fɔlɔ ye n'a ɲɛna phase filanan o fana musaka bɛ se ka bonya ka tɛmɛ o kan parce que n'i y'a lajɛ PCRSS la 33 millions 500 000 francs malidenko la o b'a daminɛ 44 millions ka taa fo 100 et quelques millions maintenant ni projet in tacogo n'u kɛcogow bɛɛ ye kelen ye mali région caman bɛ yen bi minnu b'a kɔnɔ n'ala ma basi kɛ kasi mɔgɔ o mɔgɔ déplacera ka bɔ a sigiyɔrɔ la ko gɛlɛya bɛ yen ni projet in de bɛ ka kɛ sababu ye a caman bɛ ka segin ka na u sigi u sigiyɔrɔ la a f'i ka k'i ka dugu la quoi voilà mais salala i y'a fɔ cogo min na an bɛ sigida min kɔnɔ ni projet musaka sera yan a wari tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ na yan de wa a baara bɛ kɛ yan a bɛna dugu yɛrɛ kɔnɔ quoi a bɛna dugu yɛrɛ kɔnɔ a baara bɛ kɛ kasi n bɛna mun f'i ye agence mais aw fɛ yen sisan e ko aw bɛ wari ta k'a di dugu ninnu ma maintenant aw tɛ kɛ yen dugu mɔgɔw de kan ka kɛ k'a ɲɛnabɔ mais wari la kɔlɔsili bɛ kɛ cogo di k'a fɔ k'a donna a donda fɛ sisan an bɛ wagati wari kuma ka ca dɛ ayi an bɛ wagati min na an bɛ heure min na sisan u ye sigiko hakɛ min kɛ
ne bɛ se ka n sigilen to yan sisan appareil b'an bolo tablette b'an bolo logiciel installé don a la logiciel min i b'a sɔrɔ village nin kelen kelen kɔnɔna la insécurité bɛ yɔrɔ jumɛn sécurité bɛ yɔrɔ jumɛn yala baara bɛ se ka kɛ yan wa baara tɛ se ka kɛ yan wa an b'an to yan k'a bɛɛ dɔn wa o t'a bannen dɛ olu ka mɔgɔ minnu fana bɛ terrain kan olu bɛ sara kalo la mun kama nin wagati nin kɛra nin wagati nin kan ka kɛ an sigilen filɛ an bɛ misiri la an taara dugutigi fɛ yen an taara nin na siman nana cɛncɛn nana château jɔtɔ filɛ château sigitɔ filɛ wari nana wari filɛ kasi min y'a kabakoma wɛrɛ ye mɔgɔ si tɛ se ka dɔrɔmɛ kelen ta nin wari la k'i b'a dun wari in b'i n'a fɔ ko e ma nin nɛgɛ parce que n'a bɔra wari in bɛ don baara de la a kan ka don baara min na a bɛ don o de la maintenant fo k'a fɔ mɔgɔw ye taga yɔrɔ foyi tɛ sɔrɔ a la n'o tɛ kabako yɛrɛ ye min ye projet minnu bɛ yen n'u gɛnna ONG minnu bɛ yen n'u gɛnna olu tun bɛ na de k'a fɔ k'an bɛ ji d'aw ma k'a sɔrɔ an mago bɛ dɔgɔtɔrɔso la olu tun bɛ na an bɛ dɔgɔtɔrɔso d'a ma k'a sɔrɔ kɔngɔ b'an na an ka ni dugudenw yɛrɛ de b'a fɔ u mago bɛ mun na sa voilà dugudenw de b'a fɔ u mago bɛ min na an bɛ sɔrɔ k'a lase dugudenw ma bon n'i y'an ka ni projet in lajɛ a tɛna diya étranger ninnu dɔw ye minnu tun bɛ na an jeli min parce que nin montant min filɛ nin ye nin wari minnu filɛ nin musaka min filɛ a bɛ bɔ banque mondiale de la banque mondiale kɔnɔ olu de tun bɛ taa ko an mago bɛ 1000 milliards la ka taa Mali kalanko dɛmɛ an mago bɛ 2000 milliards la ka taa Mali sɛnɛko dɛmɛ olu de tun bɛ taa an mago bɛ 3000 milliards la ka taa nin kɛ mais sisan an ka ministère n'o ye ministère de la réconciliation ye n'o ye ministère général de corps d'armée Ismaël Wage a ye stratégie de ta ka nin baara in kɛ k'a ban a kunkolo la ka na n'a ka experts ye experts ma bɔ fan wɛrɛ de a bɛɛ ye 100% maliyɛnw ye a ka conseillers k'a daminɛ Sigal chargé de mission ani service rattaché wɛrɛw la ka baara in da u ɲɛkɔrɔ bɛɛ y'i ka hakilina fara a kan vision kɛra vision kelen ye mɔgɔ tɛna kɛ an fɛ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan n'i ye projet in lajɛ a base y'o ye mɔgɔ tɛna se ka an ka degun ban ka tɛmɛ an yɛrɛ kan wa mɔgɔ tɛna se fɛnɛ k'a fɔ k'u b'u ka baara kɛ ka tɛmɛ dugudenw yɛrɛ kan maintenant n'i ye projet in lajɛ projet in kɔnɔna la foyi t'a kɔrɔ ni yɛrɛ tɛ projet in bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka a kɛra dugu dɔ la ka ban n'o bɛ se ka taa lajɛ bi ani mɔgɔ bɛ se ka taa olu lajɛ k'a fɔ ko nin dugu in filɛ komi sa kiba ninnu ka dugu n bɛna explication damadɔni dɔrɔn d'i ma ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka nin projet in baara dɔn kana mɔgɔ ci dɛ c'est ministère de la réconciliation na i b'a fɔ i bɛ fɛ ka maliden ko ka projet ɲɛdɔn tari i bɛ fɛ ka PCRSS ka projet ɲɛdɔn parce que kuma dɔw la i b'a dɔn n'i b'a fɔ mɔgɔ ma taa fɔ ani sɔgɔma dɔ ye o tigi taatɔ o b'a fɔ k'a kɔ k'i ni ce ani sɔgɔma ou bien a b'a fɔ ko sɔgɔma a bɛ dɔ bɔ a la ou bien a bɛ dɔ fara a kan parce que ni projet in bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ ka kɛ sababu ye ka confiance sabati kosɛbɛ jamanadenw ni jamana marabagaw cɛ parce que fɔlɔ ONG dɔw ni projet dɔw bɛ yen n'i tun y'olu lamɛn k'olu lajɛ a bɛ kɛ comme ONG ni projet de bɛ ka na di anw ma k'a sɔrɔ au contraire u bɛ ka na jamana de bila kɛrɛfɛ k'u bɛ jamana dɛmɛ k'a ka baara kɛ k'a sɔrɔ jamana ka nafolo jamana ka autorisation baara in tɛ se ka kɛ ni olu tɛ maintenant de bref ka kuma surunya k'a fɔ mɔgɔw ye ni projet in maliden ko ale ni PCRSS a kɔni ye ko kura ye maliyɛnw bolo k'a sɔrɔ a kɛcogo de tun man ɲi fɔlɔ a ka d'anw ye bɛɛ ka gɛrɛ ministère de la réconciliation na k'a ɲini k'a dɔn ka gɛrɛ PCRSS ni maliden ko la k'a ɲini k'a dɔn dugu minnu bɛ yen k'u bɛ k'a bénéficier seereyaw bɛ ka sɔrɔ sisan seereya tɔ minnu bɛ kɔfɛ an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na o ko bɛ an yɛrɛ bolo. ayiwa dɔgɔkun in a sigiko 4 tun ye nin ye a yɛrɛ sera ka mun ɲɛ bi ni bolo bɛ se ka ɲɛsin o ma. kasi n bɛna mun f'i ye n'i ye dɔgɔkun in ta ko avant dernier yɛrɛ lajɛ 3e édition ji tun ye maa dɔw bɔ u dabolo kan ji tun ye tiɲɛni na don maa dɔw kun kosɛbɛ an y'o de fɔ musaka min bɛ yen k'a kan ka don semaine na minisiri y'a jira musaka in ka ta musaka in 80% ka don an balimaw la ka di an balimaw ma ji ye tiɲɛni na don mɔgɔw kun n'i ko ko dɔgɔkun in ye mun ɲa an bɛ se k'a fɔ dɔgɔkun in sababu la bi a tun bɛ mɔgɔw kun na ko mɔgɔ tɛ se ka activité kɛ yɔrɔ min na bi activité bɛ ka kɛ yen a tun bɛ mɔgɔw kun na ko mɔgɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na bi mɔgɔw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yen Mali région kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen gouverneur bɛɛ lajɛlen ye activité dɔ kɛ i ka yɔrɔ la même internationalement an ka ambassade n'an ka consulat dɔw la dɔw yɛrɛ fɛnɛ ni ambassadew ni consuls farala ɲɔgɔn kan u sera ka événement dɔw kɛ ni semaine nationale de la réconciliation cadre kɔnɔna ye. ayiwa a b'a to an ka mɔgɔw ka ɲininkali bɔ hali ni minisiri cɛ sa parce que mɔgɔw bɛ ka mun jateminɛ o ye k'a fɔ aw ka minisiriso a tɛ komi minisiriso tɔw c'est à dire san kɔnɔ nin ɲɛnajɛ ni nin barosigi ni nin ko ninnu de bɛ kɛ aw bolo nka san tɔw la k'aw bɛ mun baara kɛ minisiriso yɛrɛ bɛ mun baara kɛ. an ka ministère ye
ministère min ye n'i ma taa kɔnɔ ou bien k'a ɲi k'a dɔn i tɛ se ka ministère nin ka baara dɔn baarakɛyɔrɔ damadɔ bɛ anw fɛ yen i bɛna don a dɔw la k'a ɲɛfɔ par exemple n y'a fɔ cogo min na an ka ministère ka direction générale misaliyala anw fɛ yen an b'a fɔ mission d'appui à la réconciliation nationale mission d'appui à la réconciliation nationale expert min b'a kɔnɔ expert 20 o expert 20 kelen kelen bɛɛ lajɛlen i b'a sɔrɔ olu bɛɛ responsabilisé don Mali région kelen kelen na o ni gouverneur bɛ ɲɔgɔn kalama misaliyala moi personnellement je suis le référent de Bamako ni Bamako gouverneur bɛ ɲɔgɔn kalama ni Bamako police directeur régional bɛ ɲɔgɔn kalama ni gendarme bɛ ɲɔgɔn kalama ni santé mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kalama ni syndicat bɛ ɲɔgɔn kalama n bɛ se k'a fɔ ni jeunesse bɛ ɲɔgɔn kalama fɛn o fɛn k'a bɛ kɛ Bamako moi je suis le premier responsable maintenant an ka ministre la maintenant n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ o kɔnɔna la équipe dɔ fana bɛ yen n'o ye ERAR ye o ye équipe régionale ye Bumabel ninnu bɛ min kɔnɔ très bien i y'a faamu Bumabel ninnu bɛ min kɔnɔ o ye équipe régionale ye bon ni équipe régionale ta sisan k'a lajɛ chaque fois ni information b'olu bolo ni kɔlɔlɔ bɛ yɔrɔ la ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔ la an b'a information remonter k'a lase direction générale la ka sɔrɔ k'a lase ministre ma an bɛ baara min ta an bɛ stratégie min ta an b'o ta n bɛ exemple dɔw d'i ma wagati dɔw la gɛlɛya damadɔw nana Bamakɔ même kɛnɛya tigilamɔgɔw ka yɔrɔ fɛ ale ni syndicat ka yɔrɔ fɛ ministère de la réconciliation ka mission d'appui ka fara ERAR kan an bɛ taa nin yɔrɔ ninnu caman na ka nin ko ninnu gɛlɛya ban mais kɛlɛbana t'i yɛrɛ yira kɛlɛ bantɔ wa kɛlɛbana man k'a fɔ k'i bɛ taa kuma cogo dɔ la kɛlɛ bantɔ garabali wulila aw wulila k'aw jɔ olu ko la minɛ voilà n'aw y'a commission fɛn ninnu caman très bien bon maintenant o ye garabali ta yɔrɔ ye parce que n'an ko sisan an bɛna fɔ an ye nin mission de kɛ an bɛ ka nin mission de kɛ halisa an tɛ ka baara kɛ de parce que n'i y'a bila i kunna i bɛ k'a kɛ i ye caman kɛ i ma fɛn kɛ i b'a bila i kunna halisa i ma fɛn kɛ sinon bi an bɛ position min na gɛlɛya tɛ fan si Mali kɔnɔ ko an ka mission d'appui à la réconciliation nationale bɛ bɔ a kalama k'a sigi an b'a ɲini bɛɛ fɛ toujours ni mɔgɔ min bɛ région min na n'i ye gɛlɛya min mɛn i bɛ ɲininkali kɛ mission d'appui min bɛ yen n'o ye pardon mission min bɛ yen n'o ye équipe régionale ye i b'o rapprocher i bɛ se k'u lasɔrɔ cogo di n'i t'u dɔn i bɛ gɛrɛ gouverneur la Mali kɔnɔ gouverneur kelen kelen bɛɛ lajɛlen n'an ka mɔgɔw bɛ baara kɛ n'i y'a lajɛ semaine nationale de la réconciliation Bamakɔ kɔnɔ an ye caravane min kɛ caravane de sensibilisation an y'a kɛ ni ɲɔgɔmɛw sow parce que c'est rare k'olu ye k'u farala ɲɔgɔn kan ko caravane jɔn de y'a to di ka se ka caravane yɛrɛ se ka k'an bila ka taga o tun ye Bamakɔ gouverneur ye voilà maintenant ale yɛrɛ a bonya dir'o ma ministre y'o de fɔ toujours baara ka tila kuma dɔw la bɛɛ k'i yɛrɛ ye baara kɔnɔ ani Bamakɔ gouverneur activité foyi ma kɛ Sénar la a ma don min kɔnɔ nuit de la réconciliation yanni an ka don kɔnɔ gouverneur 2h du matin y'a sɔrɔ bureau la o y'a sɔrɔ an bɛ dugu kɔnɔ an bɛ mission na a bɛ dugu kɔnɔ a bɛ ka baara kɛ toujours Sénar cadre kɔnɔna la maintenant de bref an ka ministère de la réconciliation baarakɛyɔrɔ dɔ bɛ anw fɛ yen ko AGRV ni AGRV lajɛ AGRV tɔgɔ kɔrɔ o ye CVGR de ye maintenant AGRV tɔgɔ kɔrɔ ye CVGR ye o ka mission ye mun ye 1900 voilà très bien Al-Mukhtar ka yɔrɔ 1960 kana bila bi la Kasim gɛlɛya ye mɔgɔ minnu sɔrɔ tɔɲɔgɔn ye mɔgɔ minnu sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen k'u ka hakɛw tiɲɛna ni mɔgɔ min bɛ ko bin kɛr'u kan o ye réparation de bɛ kɛ AGRV la o bɛ anw fɛ yen o fana b'aw ka ministériso o fana b'an ka ministériso la Timbo bɛ yɔrɔ min Timbo bɛ yɔrɔ min na très bien i y'a faamu maintenant i ye ɲininkali kɛ ko an bɛ baara minnu kɛ a baara dɔ ye jumɛn ye komi n ye DCC f'i ye DCC olu fana b'anw fɛ yen développement conduit par les communautés agence dɔ fana b'anw fɛ yen min ɲɛsinnen don nord développement ma o fana bɛ anw fɛ yen mɛ mɔgɔ minnu sigilen don k'u ka tɔɲɔ wari kɔnɔ olu mɛnna ɲɛ mɛnna sira la hali M5 mɔgɔ fɔra k'olu b'a la o bon a bɛna na sara cogo di non dossier min don c'est pas du tout compliqué anw nana base de données dɔ sɔrɔ yen base de données min a bɛ ta a bɛ lajɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ parce que kuma dɔw la fɔlɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu tun bɛ mɔgɔ dɔw tɔgɔ ta k'a don ko dɔw la ka sɔrɔ u m'a kɛ ka sɔrɔ u tɛ yen o tɛ se ka kɛ anw fɛ yen anw fɛ yen éléments de fana bɛ yen preuves de bɛ yen c'est qui prouve que nin ye nin sɔrɔ nin kɛra nin na a kan ka réparer cogo di maintenant o n'a ɲɔgɔnna caman maintenant n'i y'an ka département ta k'a lajɛ an ka baara fanba a tɛ lakali a bɛ kɛ de an ka département ye ministère min ye département transversal de don par exemple mɔgɔ minnu kɛlen don bi ka maramafɛn cɛjugu ta rebelle n kan tɛ terroriste ma a fɔlen don bi rebelle bɛ se ka na bɛn bɛ k'a la u bɛ marifa bila u bɛ don baara la u bɛ don sɔrɔsiya la mais terroriste tɛ parce que nin kuma in faut que mɔgɔw k'a faamu rébellion bɛ yen terrorisme bɛ yen bande armée bɛ yen jihadisme bɛ yen 120 anw kɔni anw bolo sisan Mali la
rébellion on te tuguni ay mena maintenant aw bena jonne ke terroriste ka jonne ke rebelle ya be no marafatigi de bon ni wakati bo jonne aw so golu donga bo nyona chogodi non ni wakati la sansa ibaro ko rebelle korobe rebelle korobe joyi munu be wakati dola o murutira ko akadolu ye ko faso ka ku ka yoro ka tike ka bo malla mais o kelen ga famia o segna tian kono bi olu be ka nga mali sorasu deme wa olu be ka mali souteni olu ko olu jera ni malien ay mais do be olu chela munu bora o ko olu tala ko toujours ko lu buka boloka mais munu sona ka fo anye malien nya ambe to mali ka côté la ambe mali défend olu be se ka intégrer armée MSN gachaya non e tokofon nuntuyi parce que ni donna tokofon nun kono toujours ni côté nun chamambe do tokobala comme kan do tokobala comme mai maintenant ambe information munu di mo ma de bref ne munu sona ka mali rekoni ka so maliyama ka donko fili kun yi soro ek me ka jamana kele min te terrorisme yere ebe na ka arme arandi DDR olu be arme mine ou désarmer seni olu bu intégrer maintenant intégration fene konnala très bien général Kansai ale be DDR la général Fane ale be seni na maintenant ni ni bara mbeta kalaje mogo be fene tsaka do arme la c'est pas que k'a fɔ que c'est wagati na k'a fɔ ko ni yeni o dɔ bɛ gɛlɛya dɛ ne bɛ se ka kuma bɛɛ ma kelen kelen hali ne ma mun fɔ ne bɛ se o ma parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen marifa bɛ se ka ye olu bolo k'u nana arme di i b'a sɔrɔ olu ka ko kɔrɔ an'u kɛcogo an'u ka taabolo jamana tɛ se k'u pardonner k'a fɔ k'olu bɛ intégrer armée la maintenant n'i y'a dɔn k'i jɛlen don k'i ma ko kolon kɛ k'i ma kojugu kɛ a fɔra k'i ka na ni marifa ye mais n'i ma na ni marifa ye a dɔn ko négociation to yɔrɔ la marifa bilali a bɛna kɛ diyagoya de parce que wagati min na jamana kun ka fɛgɛ jamana kun bɛ delili kɛ mais bi jamana bɛ état mun na jamana kɛ man di k'a fɔ k'u b'u kun siɲɛ mɔgɔ dɔw ye k'u deli a ka d'an ye toujours mɔgɔw k'a lase u ma an b'a fɔ bamanankan na u k'a f'u ye kan wɛrɛw la minnu bɛ yen k'u kɛlen don ka muruti jamana kama jamanadenw kama u k'a bila u ka gɛrɛ jamana la u k'a ɲini k'a dɔn n'u bɛ se ka don baara la t'a dɔn n'u bɛ se ka don baara la parce que bi an bɛ position min na dɔw bɛ yen olu la nɛgɛlen de don kasi n bɛna mun f'i ye minnu bɛ tiɲɛni fanba dɔw bɛ hali bi olu hakili b'a la ko bɛ yɛlɛma de non kasi n bɛna mun f'i ye n'a b'i dabali ban kɛlɛ daminɛna rébellion de la rébellion yɛlɛmana ka kɛ terrorisme ni djihadisme ni bande armée ye mais bi rébellion yɛrɛ tɛ bilen mais toujours dɔw ye rébellion casquette de falen ka kɛ djihadisme casquette ye maintenant an bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn ni koko cira de basa bɛ don koko cira basa donna sinon dɔw tun nana mali la k'olu y'a mɛn ko silamɛya tɛ yan olu nana misiriw sɔrɔ yan ka mɔgɔw sɔrɔ bɛ seli wele ka na mɔgɔw sɔrɔ bɛ suratul fatihaw kalan u ko cɛ k'olu tun b'a faamuya olu seginna o ye kun ye hali jamana wɛrɛ mɔgɔw ye maintenant de bref ka yira mɔgɔw la dɔrɔn an bɛ position min na bi jamana ka laɲini ye basigi ye ka ɲɛsin jamanadenw ka lafiya ma jamanadenw yɛrɛ ka lafiya ye fɛn ɲinita ye pour que jamana ka développer mais kasi ne bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ye n'i kɛra milliardaire ye n'i bɛ yɔrɔ min na ni lafiya tɛ yen i ka miliyari t'a jabɔ n'i kɛra faama ye yɔrɔ min na ni lafiya tɛ yen i ka fanga t'a jabɔ n'i kɛra tɔgɔtigi ye o cogoya kelen don maintenant an ka dɔn n'a mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn la an kan ka min kɛ laɲini fɔlɔ ye min kɛ ɲinita fɔlɔ ye o de ye ka basigi ɲini pour que an bɛ min kɔ an k'o sɔrɔ k'a dun hɛrɛ la k'an sigi hɛrɛ la kasi u bɛ kuma dɔ fɔ ko kungo min bɛ kɛ sababu ye ko ɲinɛ bɛ kɛ dugutigi ka sukoya kɔ ko ala k'an kisi o kungo ma cɛ o ye kungo jugu ye dɛ mais mun de bɛ kɛ sababu ye bi ka mali lafiya o de ye malidenw k'a faamu k'an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ayiwa an ka yafa ɲɔgɔn ma mais kasi mais bɛ kungaya ko la dɛ mais bɛ yen parce que n'a fɔra mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma mɔgɔw ni sariya cɛ ministère de la réconciliation ka mission t'o ye dɛ jamana sariya bɛ yen ministère de la réconciliation ka intervention bɛ yen. donc ni sariya b'i kɔ ministère de la réconciliation jɔ da ka dɔgɔ i bɛ t'i ka sariya ko ɲɛnabɔ. an tɛ se k'an da don o la parce que fo mɔgɔ caman k'a faamu mali sariya kuma dɔw la hali mali dɛmɛbagaw mali sariya bɛ bolo olu kan mali dɛmɛbagaw mali sariya bɛ bolo olu kan mali kɛlɛbagaw mali sariya bɛ bolo olu kan mais wagati min na ni sariya bɛ ka boli maa min kan o b'a fɔ ko bi turu bɛ ne de la juguya bɛ ne de contre la fo mɔgɔw k'a faamu. mɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ sariya bolo finitigi dɔw bɛ sariya ka bolo kan jamana cakɛla dɔw bɛ sariya ka bolo kan kunnafonidila dɔw bɛ sariya ka bolo kan minnu bɛ yen k'u tɛ kulun kunna u tɛ kulun jula o dɔw bɛ sariya ka bolo kan dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni ta ye ne fiɲɛ min wulila n b'o ko la dɔw bɛ sariya ka bolo kan c'est comme de bref bɛɛ k'a dɔn dɔrɔn
n'i bɛ jamana min kɔnɔ o sariya bonyali ye i ma diyagoya ye. Ayiwa an bɛna na dakuruɲɛ damadɔ fɔ défilé la. Défilé in a donna Mali tariku la ka sabuya kɛ i kɛtɔ ka maa sɔrɔ min bɛ fiɲɛ ye nin défilé in na hali maa minnu yɛrɛ kun ye a bisigi k'a fɔ ko dɔ bɛ sɔn ka kɛ u caman y'u da de. An bɛ se ka Ala de fo ka Ala barikada sabula jamana in a bɔra yɔrɔ jan nin waleya min kɛlen filɛ nin a nana ni jigisigi ye a nana ni danaya ye mɔgɔw ni marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ wa a y'a to mɔgɔ caman tun bɛ yen hali sigana tun bɛ minnu yɛrɛ la jamana yɛrɛ kɔnɔna Maliko la a caman hakili sigira kabini défilé in kɛra aw yɛrɛ minnu bɛ fanga ka ko baaraw la aw minnu bɛ fanga baara yɛrɛ la nin défilé in kɔfɛ sisan mun de bɛna kɛ ka dɔ fara jamanadenw ka jigisigi kan hali bi. Kasim, nin défilé in dabɔra ka maliyɛnw dusukun tɔ la sankɔrɔta ka ɲɛsin jamana dɛmɛli ma parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali bɛ yɔrɔ min na bi a tun bɛ caman kɔnɔ ko Mali binna a tun bɛ caman kɔnɔ Mali tɛ yen mais Mali kun talonna kunun mais bi Mali y'i jɔ a sen fila kan yanni bi cɛ a kun fɔra ko Mali kɔnɔ ko kɛlɛ tɛna kɛ ko Mali ni kɛlɛkɛminɛ man kan ko Mali ni cɛdenw labɛnni ko man kan parce que an ka nin défilé in kɔni bɛ min yira mɔgɔw la k'a fɔ mɔgɔw ye tiɲɛ don jamana bɛ guerre la guerre bɛ jamana kɔnɔ mais yala est ce que guerre suguya min bɛ jamana kɔnɔ an t'a lajɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn lajɛ ka ɲɔgɔn faamu ka se ka guerre in kɛlɛ kɛ parce que ni kɛlɛkɛla ko don kɛlɛkɛlaw b'an bolo ni kɛlɛkɛminɛ don kɛlɛkɛminɛ b'an bolo mais ne kɔni bɛna mun kɔni fɔ bi a bɛ bonya mɔgɔw hakili ma Kasim ni population y'i jɔ i jɔyɔrɔ la 5% 95% k'o dɔrɔn to yen Kasim kɛlɛ bɛ ban moins d'une semaine Kasim ni tiɲɛnikɛla ni binganikɛ wale tigilamɔgɔw n'u ye tiɲɛni kɛ fan o fan i b'a ye u b'u sawura falen mais fo an k'a dɔn minnu bɛ ka nin kɛ population civile dɔw de kɛlen don ka arme ta u bɛ ka nin kɛ Kasim est ce que mɔgɔ dɔw ti yɔrɔ dɔw la ka to ka terrorisme créer wa parce que n'i y'a jateminɛ n'a fɔra sisan ko convoi bɛ tɛmɛ dugu dɔw la mɔgɔ tɛ yen mais i b'a sɔrɔ attaque bɛ kɛ dugu la n'a fɔra misaliya la ko percussion bɛna taa kɛ ou bien contrôle bɛna taa kɛ yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ attaque bɛ kɛ o sira la mais yala est ce que mɔgɔ dɔw de tɛ ka essayer ka terrorisme yɛrɛ kɛ système mobile ye wa o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye Mali ye défilé min kɛ défilé in bɛna décortiquer Kasim pour que i ka défilé in faamu défilé in ye défilé militaire de ye o de tɛ défilé ya kɔrɔlen a tɛ fɔ ko défilé militaire ya défilé militaire tɛ ya non n bɛna kana pressé ma mais défilé militaire ni a ouverture kɛra ni défilé civil de parce que n'i ye défilé civil nin ta ka observer k'a lajɛ a fɔlen don Mali constitution kɔnɔ a fɔlen don an ka charte kɔnɔna la a fɔlen don an ka fɛn caman na est ce que Mali article 22 de b'a fɔ cogo min na maliden ka wuli ka taa Mali ka hakɛ ɲini est ce que maliden bɛɛ ma kɛ sɔrasi ye mentalement techniquement mais ne ka faamu na ne ka observation na défilé daminɛla cogo min na civiliw défilé la civiliw kɔfɛ paramilitaires défilé la paramilitaires kɔfɛ militaires défilé la défilé kuncɛra bon nin kelen kelen bɛɛ k'a dɔn min défilé la min ma défilé bɛɛ de ye sɔrasi ye bi wa bɛɛ de kan ka kɛ sɔrasi ye n'i y'a lajɛ volontaires ka défilé ani PNO ka défilé même anciens combattants ka défilé ale ni minnu bɛ administration kɔnɔ u ka défilé i bɛ na ni SNJ hakilina de ye parce que bi mɔgɔ si tɛna don Mali fonction publique la n'i ma formation militaire kɛ n'i ma pɛrɛn o kama c'est pas la peine i ka concours yɛrɛ ɲini n'i ye concours kɛ hali ni ɲɛ t'i la bolo t'i la sen t'i la e ye concours kɛ e passera solution t'a la e bɛ formation militaire kɛ maintenant an kɔni bɛ mun kɔni fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ ko ne tɛ se ne man kɛnɛ ou bien nin bɛ na e de ye fonction publique sɔrɔ a bila e kunna i ma passer dɛ mais n'i y'a lajɛ paramilitaires ka défilé ni o ye eaux et forêts ye olu ni pénitenciers ani douane ni saba fo mɔgɔw k'a dɔn olu ye paramilitaires ye olu ni militaires tɛ kelen ye parce que fɔlɔ polisi kun ye paramilitaire ye sapeur kun ye paramilitaire ye mais u y'olu militariser mais i b'a dɔn ko nin kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin ye bi arme lourde bɛ ninnu bɛɛ bolo wa force spéciale bɛ nin kelen kelen bɛɛ bolo force spéciale bɛ douane bolo force spéciale bɛ eaux et forêts bolo force spéciale bɛ surveillants de prison bolo maintenant n'i ye ninnu ka force spéciale ta k'u lajɛ
ninnu kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin ye k'u bɛ ka baara in yira mɔgɔw la nin bɛɛ lajɛlen ye Samakɔ formation militaire kɛ. Oui. Parce que n'i ye surveillant prison yɛrɛ ta k'a lajɛ surveillant prison ninnu différence foyi t'u ni commando parachute cɛ. Wagati min na i b'u ye bon n'i ye eaux et forêts ta o cogoya kelen de don wa n'i ye douane yɛrɛ ta o cogoya kelen de don maintenant an bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye dɔrɔn de bref mɔgɔw k'a faamu nin ye paramilitaires ye an bɛna don militaires ka commentaire la k'o f'u ye militaires la jɔnni fɔlɔ nana o de kɛra sapeur pompier protection civile a bilenna cogo cogo a tasumalama olu de bɛ don a la a gɛlɛyara cogo cogo i bɛ tasuma de sɔrɔ duguma ou bien san cɛ sapeur pompier mɔgɔw kɔni b'u plonger a la min bɛ bɔ a la olu t'o dɔn bon n'i ye sapeur ka opération ta k'a lajɛ olu ma deli ka wele k'a ye na ko hɛrɛ filɛ nin ye ko u bɛ na de k'a ye na ko bɔnɛ filɛ tasuma mais n'i ye sapeur bɔ yen i bɛna jɔn dɔw kan o ye ba polisilakaw ye mɔgɔw caman bɛ polisiw ye circulation na c'est vrai polisiw minnu bɛ circulation na o ye polisi dɔw ye polisi minnu bɛ aéroport la o ye polisi dɔw ye polisi minnu bɛ commissariat la o ye polisi dɔw ye mais polisi minnu bɛ brigade spéciale la faut que mɔgɔw k'o polisi dɔw de ɲini k'o dɔn par exemple siripiyɛn lajɛ bi siripiyɛn ka opération dɔ bɛ yen ko danbe dɔ bɛ yen maliko dɔ bɛ yen kurukanfuga dɔ bɛ yen c'est comme siripiyɛn ka opération yɛrɛ tɛ ban bagi bɛ yen besi bɛ yen mais polisi y'a ka commando bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ couleur kelen unité kelen ka baara kɛ n'o ye maintenant n'i bɔra polisi la i bɛ na sisan AT la o ye armée de terre ye maintenant armée de terre kɔnɔna la i b'a ye sɔrɔdasi bɛɛ bɛ bɔ AT de kɔnɔ i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ formation de base kelen kɛ après o kɔnɔna la min bɛ taa génie na a bɛ taa génie na min bɛ taa armée de l'air la a bɛ taa armée de l'air la min bɛ taa garde la a bɛ taa garde la ainsi de suite maintenant n'i y'a lajɛ sɔrɔdasi min ka ca sɔrɔdasi bɛɛ ye o ye AT ye o ye armée de terre ye ABC maintenant o ye armement blindé cavalerie maintenant ni armement blindé cavalerie lajɛ chaque fois olu fɛ yen olu ka homme de rang deuxième classe première classe caporal olu ye premier rang ye mais toujours nin kɔnɔna la a bɛ tɔw bɛɛ fɛ yen maintenant n'i ye olu fana ta k'a lajɛ transmission b'olu fɛ yen transmission voilà o bɛ AT fɛ yen dɔgɔtɔrɔw bɛ AT fɛ yen c'est comme olu bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ corps bɛɛ la mais faut que mɔgɔw k'a dɔn communication yɛrɛ sɔrɔdasiw b'a dɔn bi ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan an tɛ don détail b'a kɔnɔ n ko n'a ye Mali armée de diya bi sisan an bɛ télé min lajɛ ani an bɛ téléphone min ci ani an bɛ fɛn min kɛ o b'a bɛɛ brouillé ka na n'u ka système ye communication fɛn fɛn bɛ yen ko mɔgɔw b'a kɛ les gens oublient que k'u b'a fɔ ko karisa kumara an y'a mɛn an ka weleli kɛ WhatsApp kan ou bien an ka weleli kɛ TikTok kan Kasim i b'a f'u ye ko Mali armée bilama système dɔ b'u bolo par exemple nin micro min filɛ nin ye a bɛ kuru cogo min na ka tilen i ɲɛ bɛ nin na antenne dɔ de bɛ Mali armée bolo an bɛ don a kɔnɔ dɔrɔn ni tiɲɛni bɛ min kɔnɔ i bɛ bɔ a kɔnɔ i b'a bila quoi Kasim u b'u sigilen to nin studio de kɔnɔ ka to ka antenne kunkolo kɛ ta k'a munumunu a bɛ bɛn dɔw ma 3e carré la u b'a kɔrɔta a bɛ bɛn dɔw ma rond point na a b'a kɛ tan a bɛ bɛn dɔw ma 26 mars kɔfɛ ainsi de suite antenne bɛ yan de dɛ mais antenne bɛ bɛn mɔgɔw ka kuma de ma kuma minnu bɛ ka fɔ o bɛɛ ka fisa e ka taa kuma téléphone sanfɛ k'e bɛ mananakan fɔ i y'a kɛ cogo cogo i lamɛnlen don i yelen don i dɔnnen don maintenant n'i ye Sanogo jɔlen ye dɔrɔn toujours i b'a sɔrɔ kala b'a kɔnɔ quoi n'an bɔra yen n'i ye garde nationale ka mission fana ta k'a lajɛ i b'a ye bi présidence la garde présidentielle au alentour o bɛ garde nationale bolo bon Mali kɔnɔ préfet sous préfet ka taa yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ garde de b'olu ka protection kɛ o kɔnɔna fana la garde bɛ service caman fana kɛ min t'o ye garde fɛ yen olu ka force spéciale ni o ɲɛmaa n'o ye Dasa ye a ye mɔgɔ t'ale fɔ mɔgɔ ye o cɛ bɛ yen cɛbakɔrɔ bɛ yen cɛ dɔ ka cɛya fɔ o t'i yɛrɛ kɛ musobakɔrɔ ye quoi maintenant o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yen ka ɲɛsin u ka général Famukɛ Kamara ma Kasim ne ye Famukɛ Kamara ye don fɔlɔ min na k'a dɔn ne ye Famukɛ Kamara ye Gao an bɔra Gao an taara Kidal c'est fait le 21-22 novembre 2022 yanni Kidal yɛrɛ reconquête ka kɛ an n'an ka ministre o y'a sɔrɔ colonel major le général de corps d'armée Ismaël Wage an ye mission dɔ wuli ka bɔ Bamako ko k'a lajɛ ka taa Kidal ko parce que Mali tɛ se ka kɛ maliyɛnw ta ye k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ bɛ tigɛ maliyɛnw na an bɛ taga don min na général Famukɛ kɛlɛtigi tun y'ale ale tun ye kɛlɛmasa ye kɛnɛ kan a n'a ka cɛdenw o ko n'a t'u ma cogo cogo k'a b'a yɛrɛ ma ten an ka ministre yɛrɛ fana ko baara in tɔ k'a ka nɔgɔ ale ma ko sanfɛ kɛlɛ ko de bɛ se ni mɔgɔ ninnu na Kasim hélico minnu bɛ yen an kana don nin bɛɛ détail kɔnɔ quoi parce que i b'a dɔn ko souvent n'i ye Wage ka voyage lajɛ ka Wage ka déplacement lajɛ k'a ka taa n'a ye sanfɛ i bɛ ko in ye i b'a fɔ ko non ko tiɲɛ yɛrɛ ayi mais n bɛ mun fana f'i ye
akana ki kono ka be ni bela ta ministère de la réconciliation na ka ti avion bolo blade. Ah, 15 heures par semaine do ni ya non mais me kuma do fana fi abi de balba ka avion boli nege mine ka ke alna ma sarata mamunu bo doge bi o do e wage etna avion foi fo bi pankuru la min glana ko wage ti se ka min boli be wage ma min boli ni kaza ko do bla ni y12 ko do bla ni mi ko do bla ni fusée ko do bla ni migi ko do bla ni hélico tigiri ko do bla c'est comme etna foi de foni yoro la ya ale te mi boli maintenant des brefs ambora garde là amba essayer si ça kana gendarmerie nationale là ale ni très bien ay ba mena so lu fena parce que ni gendarmerie takalaje gendarmerie rek ka force do be mi e jamala so ka jamala sran ka mawire kamana gan ibo to do Garcia ah très bien parce que ni ala je awlo ko ni même makle fi atiki ko na ere defle be dam na fo ta fa iba soro garsi maw même mon fier nous sera présent ma o doron du warlanti yore o be mami laje ko boya doni kala je o da présent awre sono garsi be defle dam na fo ka ba garsi bolo ko rulenu même mon fier mfari ya en chien ba ngenya garsi makotola o garsi élément do bi ulu kashiradi ha k'a fɔ ko défilé mena ma bangwa parce que olu de be boli ka ta kɛlɛ nɔfɛ ka ta kɛlɛ ɲini kasi mena mun fie garsi filɛ force be ni aw bɛɛ ɲɛ bɛ asimina force ɲɛfɛ i bɛ force in tɔgɔ dɔn asimina force i b'a tɔgɔ dɔn berebigi i t'u dɔn i ye berebigi solo b'a dɔn mena kuma mun fie da bi dabali ban nunu yɛrɛ mago tɛ a ka dilan na yɛrɛ quoi a y'u to a ma dɔrɔn an k'u kɛnɛ minɛ an k'u ɲɛnama minɛ garsi filɛ nin ye force spéciale fɛn fɛn bɛ yen bi a kelen kelen fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛ mission na a ka d'olu ye de i k'a fɔ k'i bɛ muruti a man d'olu ye i k'a fɔ k'i sɔnna n sɔnna n ye n bolo jigin n ka kɛlɛ banna o t'olu arranger o. solo fɔ k'a yira kuma bɛɛ olu bɛ se min na. ah non parce que u y'o de fɔ k'olu tɛ se ka kalan ka baara kɛ ka tila ka entraînement kɛ ka kow kɛ ka tila tuguni k'a fɔ k'o tɛ kɛ quoi a b'i n'a fɔ an ka système ka kɛlɛkɛminɛ san ka fɔ k'an b'a garder t'a la dɛ. a bɛ kɛ ka baara kɛ. baara de bɛ kɛ n'a ye. maintenant minɛn yɛrɛ tɛ sɔn o ma o. maintenant n'i y'o bɛɛ to yen Kasim ne bɛna se armée de l'air ma Kasim armée de l'air fana kɔnɔna la. i b'a dɔn fɔlɔ tun b'a fɔ cogo min na ko armée de l'air a terre. o bɔra yen bi dɛ le fɔlɔ o tun bɛ se ka fɔ mais bi kɔni o tɛ se ka fɔ non o to yen mais i b'a dɔn ko armée de l'air kɔnɔna la bi maa dɔw nana armée de l'air ka disposition na e b'a kalama ko policiw b'a la policiw dɔw nana armée de l'air la AT mɔgɔ dɔw nana armée de l'air la garde dɔw nana armée de l'air la u nana mun na a caman ye spécialité de drone na ninnu de b'u sigilen to parce que drone bolibaga ani drone attaque min bɛ bombardement kɛ olu fana tɛ mɔgɔ kelen ye o mais n bɛ mun f'i ye ninnu bɛ mission min na bi mɔgɔ de ɲɛ bɛ komi ninnu ɲɛ tɛ komi u bɛ contrôle la fan bɛɛ drone minnu bɛ yen bi n'a bɛ Mali bolo u ma sɔn ka o kelen yira défilé in na a ɲɛna fɛnɛ ayi u ma sɔn ka drone si yira mais n bɛ kuma kelen f'i ye wagati min na an bɛ défilé nin fɛn na ni maaw bɛ kɔnɔ suturama ka fɔ la kɔfɛ k'a fɔ ko défilé don ta défilé bɔ ta ko jamana menacelen don n'u tun y'a kɔrɔbɔ drone dɔw bɛ yen o tun bɛ maa dɔw ta de ka yɛlɛn n'u ye sanfɛ a bɛ bonya hakili ma. o ni denmisɛnninw tulonkɛ kɛ ni olu tɛ kɛ. ayi dɛ denmisɛnnin tulonkɛ foto ta drone o tɛ dɛ Kasim n ko drone. an taara min la sebe la. ayi dɛ o ye foto ta drone ni lumière bɔ drone ni sinon Kasim drone kelen n'i y'a lajɛ a janya a b'a daminɛ ɲɛfɛ ka na kɔfɛ o ye 6 mètres ye n'i y'a aile lajɛ aile droite ka bɔ droite la ka taa yan fɛ o ye 1,75 ye gauche fana ye 1,75 maintenant drone yɛrɛ kɔnɔ bonya o misaliya la a b'i n'a fɔ ko kulun an bɛ sigi kulu min kɔnɔ ka jɛgɛ mɔ maintenant ka drone décrit mɔgɔw ye mɔgɔw k'a faamu drone bɛ boli ni fɛn de ye fɛn min ye courant ye batterie de bɛ drone na drone min n'u b'a ye sanfɛ maintenant n'u b'a ye fɛnɛ kuma dɔw la a bɛ tuuru ci a bɛ munumunu o kuma dɔw la an bɛ sanfɛ an sigilen bɛ fɛn kɛyɔrɔ la défilé kɛyɔrɔ la mɔgɔ caman ma observation dɔw kɛ sinon drone dɔw nana ka mɛn sanfɛ ka tila ka munumunu parce que olu bɛ yɔrɔ la kɔlɔsi voilà olu bɛ supervision kɛ ka baaraw kɛ parce que caméra bɛ drone na cogo min na bombardement kɛyɔrɔ fana b'a la ten mais i b'a dɔn ko nin bɛɛ lajɛlen na armée de l'air comme toujours an b'olu ka kuma de la denmisɛnnin kɛnɛkɛnɛ dɔw bɛ armée de l'air la olu bɛ kasi de e b'olu kasi kun dɔn a k'olu tɛ ka layɛlɛn sanfɛ awɔ u bɛ kasi kɛ de ko k'u layɛlɛn sanfɛ c'est comme n'olu layɛlɛnna sanfɛ olu ka baara ye mun de ye
Kasim i b'a ye n'i y'i sigi denmisɛnninw ka prestation na i b'a ye u bɛ fɛn dɔ minɛ tan u bɛ jeu dɔ minɛ k'a kɛ tan olu ka baara de ye k'a minɛ tan dɔrɔn ka bombardement kɛ taga olu ka baara y'o dɔrɔn de ye a fɔra u ye k'u ma se dɔɔnin k'u jɔ dɔɔnin u bɛ kasi de ko fɔ k'u layɛlɛ bon ni armée de l'air fana ka opération ta k'a lajɛ ka armée de l'air ka baara ta k'a lajɛ bi Mali armée de l'air u équipé len don cogoya min na kabako de don quoi Kasim k'a daminɛ Bamako ka taa Mali région kelen kelen fɛn fɛn la e b'a kalama ko armée de l'air bɛ mɔgɔw ta fu de ka taga n'u ye yan armée de l'air ka taa n'i ye Gao 0 francs ka taa n'i ye Tombouctou 0 francs ka taa n'i ye Kidal 0 francs armée de l'air bɛ ka nin bɛɛ kɛ fɔlɔ a kun fɔra k'an kun tɛ se ka nin kɛ ko MINUSMA de kun bɛ se ka nin kɛ MINUSMA taara mais bi maliyɛnw bɛ ka taa n'i ye maa min bɛ fɛ ka voyager ka n'a gɛlɛya dɛ taa base 101 na aéroport la i ka t'i enregistrer i bɛ taa manifester ne turu ser'i ma i bɛ wele i bɛ don avion kɔnɔ i bɛ taa bon n'i bɛ fɛ ka na Bamakɔ o cogoya kelen de don maintenant n'i ye jateminɛ damadɔ kɛ i bɛ na commando parachute fana fɔ ale ni gendarmerie parce que gendarmerie mɔgɔw ka wulu ninnu Kasim kilo 5 tile sogo kilo 5 Kasim wulu ninnu i b'a dɔn a ka dɔgɔ a dɔ bɛ a ka dɔgɔ fa tun bɛ fɔ kunna Kasim i b'a dɔn olu ka mission fanba ye mun ye k'i gɛn k'i minɛ tɛ fɛn min dogolen don k'a ye k'a latigɛ k'a fɔ k'a ban ko nin de don ani jama la k'a fɔ ko bon maa ba kelen filɛ mɔgɔ min bɛ jama in na k'a tigi ɲini k'a ye ale ka mission o de fitinin min b'a la mais kumaba minnu b'a la olu dɔw ka mission ye mun ye i kɔgɔra ka bonya ka janya cogo cogo fasa dɔw bɛ mɔgɔ la k'i minɛ a ma k'i lajɔ i tɛ se ka taa yɔrɔ la Kasim ko jala damadɔ de bɛ sɔrɔsiya kɔnɔ jala damadɔ min ne bɛna f'i ye bi ni wulu ninnu titiri de fana b'u la jala de b'u bolo wulu ninnu deuxième classe b'u la wulu ninnu première classe b'u la wulu ninnu caporal b'u la wulu ninnu sergent b'u la sergent chef arsident chef major mais mun fana f'i ye titiri min bɛ nin wulu ninnu bolo u bɛ baara min kɛ mission mun b'u bolo n bɛ k'o de f'i ye aspirant sous-lieutenant lieutenant capitaine commandant lieutenant colonel minnu défilé la olu y'a jumɛnw ye ayi n bɛna mun f'i ye i kun tɛ se k'u ka identification dɔn o yɔrɔ la par exemple mɔgɔ mɔgɔ tun bɛ ka défilé force spéciale mɔgɔ i m'a si ka jala ye o ayi jala t'olu la bon i bɛ wulu ninnu bila o minɛn kelen ɲɔgɔn kɔnɔ ni wulu kelen kelen fɛn fɛn filɛ nin ye Kasim n bɛ mun f'i ye a b'i dabali ban nin bɛɛ bɛ sara ta ne i bɛ ɲininka a la a bɛ sara ta a b'a kɛ cogo di a ka dumuni san kɛ très bien i y'a faamuya parce que ninnu bɛ min dun u sara o de ye c'est comme a tɛ comme mɔgɔ minnu bɛ wulu mara so ka dumuni dɔw ni fɛn dɔw d'u ma a tɛ ten mais Kasim nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Kasim nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔ moto dɔ tɛmɛna mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ko nin moto in ni moto jumɛn ye k'a kɛra cogo di Kasim moto in gendarmew fɛ yen nin moto in a bɛ fɔ ne ma ko farakata ale de bɛ fiɲɛ ci i b'a mankan de mɛn a n'a tɛmɛna a mankan a n'a tɛmɛna a teliyara minɛ mais i b'a dɔn ko défilé simulation kɛ don a yɔrɔ la farakata tun bɛ yan farakata ye non i ye fɛn fɛn n'a kɛra défilé don a bɛɛ simulation kɛ mais i b'a dɔn farakata ye mankan min bɔ farakata ye boli min kɛ farakata ye espace min sɔrɔ simulation na président ɲinɛ a m'o sɔrɔ parce que maaw bɛ gitɔrɔn côté bɛɛ la parce que a don o y'a sɔrɔ mɔgɔ ka dɔgɔ toujours parce que n'i ka ala deli ye jamanaden ka lafiya ye fɛn dɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ dɔ bɔ a la ka bɔ boulevard d'indépendance la ka taa rond point na station Total min bɛ Central Keita la farakata ye 15 secondes de kɛ a kelen 15 secondes o ye simulation dɔ ye ayisa n bɛ ka mun f'i ye simulation dɔ a ye 15 secondes de kɛ maintenant nin na a ye 17 secondes kɛ parce que jama bɛ yen maintenant mɔgɔw bɛ fɛ k'a dɔn moto in ye moto sugu jumɛn ye moto couleur jumɛn don Kasim tile fila in na moto in bolibaga ale ni moto in yɛrɛ an bɛna n'a diya ye k'a di e Kasim ma maaw ka moto in ye ka moto in dɔn a ma ye dɛ parce que a teliyara kojugu ɲɛforoko dan y'ale ye n bɛna mun f'i ye armée de l'air fɛnɛ nana ni Sukoyi min ye Sukoyi tɛmɛko fɔlɔ volume tun bɛ 5 na a nana volume bɛ 5 na kelen kunna fɔlɔ ye kilo geren dɛ mais n bɛ kuma kelen fɛnɛ f'i ye Sukoyi tɛmɛko filanan Kasim volume tun bɛ 10 la Sukoyi tɛmɛko sabanan u ye volume bila 12 de la u jiginna duguma kojugu ayi dɛ a ma jigin Kasim i b'a kalama ko Sukoyi bɛ mission qualité 3 de kɛ Sukoyi bɛ bombardement kɛ ka bombe fili Sukoyi bɛ bruit min fɛnɛ bɔ a bɛ tympan geren ka ɲɛ fiyɛ hali ka maa kɛ bobo ye n'i ye Sukoyi bruit dayɛlɛ ka volume dayɛlɛ ka se même 50 ma n'a jiginna à 400-500 mètres
fɛn o fɛn bɛ a bɛ se ka ni yiribulu kɛnɛ don i b'a kalama k'a b'a wɔrɔn ka bɔ a la de wa i b'a fɔ n'i ye mali yiribulu kɛnɛ ni minɛ k'a tigɛ ka bɔ a la maintenant mɔgɔw k'a dɔn Sikoyi ka mission bɛɛ tɛ ka mugu dɔrɔn ci Sikoyi bɛ jugu la tunu jalasirani fana kɛ quoi a yɛrɛ a bɛ mɔgɔ sɔn tigɛ o Sikoyi ye min kɛ a ma fɛn kɛ nin ye o a y'a yira de k'a bɛ se ko la tɛmɛ ko fɔlɔ ye volume tun bɛ 5 na filanan volume tun bɛ 10 la sabanan volume tun bɛ 15 la bon e k'o 15 lajɛ n'o ye dala san na o bɛ kɛ cogo di a tɛ se ka k'anw ɲɛna o président kun bɛ a tɛ se ka kɛ mais ko Sikoyi ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka taa turu cɛ Buguni ka segin ka taa nin fɛ tɔnɛ ka taa turu cɛ fo Kayi Masuruya la ka segin maintenant mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn Mali équipé bɛ position min na sisan jigisigi ni jigifa dan don ni 100% bɛɛ ye malien ye mais blindé dɔw b'an bolo mɔgɔw kumara même mun ye commentaire minnu kɛ commentaire dɔ bɛ yen o ma kɛ o blindé dɔ bɛ yen ale couleur kakilama don blindé kura don i b'a ye a kunkolo na cɛ dɔ kunkolo kun dɔɔnin bɔlen don Kassim i b'o blindé in kɔfɛla lajɛ n'i y'o blindé in kɔfɛla lajɛ fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ caman m'a ye wa mɔgɔw m'a fɔ o ye jumɛn ye hélice jumɛn don min bɛ kɛ bateau na bon ale ka baara fanba o bɛ kɛ ji de la i ka pɔn kari ka pɔn boyi moteur fila de b'a la moteur fila min b'a la n'ale jiginna ji jukɔrɔ an kan ni kelen banna pour que a kana to yen moteur filanan i b'o fana lancer pour que ale bɛ taa moteur sabanan min bɛ mobili in na o de ye goudron sanfɛ boli ye ani sirakan boli ye a tun bɛ ka boli wagati min na o moteur de tun bɛ marché la Kassim bɛna mun fana f'i ye n'o b'i dabali ban Surasiw ka mobili dɔw bɛ yen olu bɛ transmission de kɛ e ka nin studio min filɛ nin ye yan sisan ka studio in ta dɔrɔn ka taa sigi Kidali k'e ta dɔrɔn ka taa ni e ye Kidali e ka baara kɛ i n'a fɔ e b'i ka studio kɔnɔ ani ka ORTM ta ka taa sigi Kayi komi a bɛ ka baara kɛ komi a bɛ ORTM kɔnɔ voilà bon nin mobili min filɛ nin ye nin ye jumɛn ye nin ye tikiri de tigiri awɔ n'i ye nin tikiri lajɛ nin ye tikiri sugu jumɛn ye depuis bɛ gɛrɛ nin mobili in na ale bɛ se k'i localiser e ye jɔn ye mun b'i kun i ye mɔgɔ sugu jumɛn ye m'a fɔ n ka b'i ŋaniya ye dɛ mais fɛn min b'i kun nin mobili b'a ye bon mobili in kɔnɔna la fɛnɛ a bɛ n'a fɔ transmission mobili voilà transmission mobili don bon n'i ye nin mobili in fɛnɛ lajɛ ale ye tigiri ye mais i b'a qualifier k'a kɛ tigi ye tigi min bɛ ji la n'i magara la dɔrɔn courant bɛ ci n'ale bɛ na a bɛ se ka réseau brûler n'a bɛ na fɛnɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn minnu bɛ yen ani mɔgɔ minnu bɛ yen 2006 a b'a localiser ka tagali la nin dɔ tun b'a ɲɛ kɔnɔ mɛnɛ parce que ale tun tɛ sɔn awɔ ale tun bɛ 4x4 jɛman dɔ la 4x4 jɛman na n'ale tɛmɛna dɔrɔn i tɛ se ka téléphone ci tuguni maintenant k'a fɔ bi o matériel ninnu caman de fɛnɛ bɛ i ka jamana bolo e bɛ yɔrɔ min na bi Kassim n'a fɔra k'an ka na sigi émission na ka na nin bɛɛ fɔ Kassim est-ce que an na se ka kuma wɛrɛ fɔ ko minnu kɛra a caman bɛ yen dɛ ayiwa 120 waati min fana dira an fana ma o fana sera o de y'a to an ye kuma jɔ miniti 45 an tɔ tora 2 ye a la o na kɛ foli ani bonyamasegin bɛ ka ɲɛsin maliyɛnw ma a n'aw yɛrɛ ka minisiriso don nataw la an bɛna n'aw ye kɛnɛ min kan yaasa an ka baro wuli Kassim a fɔra ko ɲinɛ ye seko ni dɔnko san ye a ka d'an ye an k'a lajɛ an ka seko ni dɔnko an k'a dɔn o ye jumɛn ye a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko seko ni dɔnko ye an ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔn kɛ a banna o tɛ seko ni dɔnko ye seko ni dɔnko base ye jumɛn ye an ka segin an kɔ k'an ka laada dɔn c'est comme en un mot an k'an yɛrɛ retrouver maintenant bi an ka laɲini ye min ye ala ka sababu ɲuman di jamana ma a fɔli ka nɔgɔn mais mɔgɔ si tɛ se ka kɛ jamana fɛ ka tɛmɛ jamanadenw kan mɔgɔ k'a ka di ye i faso ka jɔ i ye mɔgɔ limaniyalen ye mɔgɔ k'a man di ye k'i faso ka ci k'i faso ka jɔ k'a ka di ye faso ka ci an bɛ dugawu kɛ ala ka olu hakilina falen parce que bi an bɛ position min na n'i ma ɲɛ i bɛ k'i fa fɛ ka k'i ba fɛ i fa fɔlɔ n'i ba fɔlɔ y'i ka jamana ye bi e bɛ yɔrɔ min na bi e faso a bɛ ka min kɛ n'a ka ɲi n'a diyara mɔgɔ wɛrɛ kan'a fɔ ka tɛmɛ e kan dugawuden o bɛ fɔ mais dugawuden yɛrɛ a fɔlɔ o ye maa min b'a masaw fɛ ani maa min bɛ masa wɛrɛw fɛ an k'a dɔn k'an masaw de ye an faso ye wa an masakɔrɔba de y'an faso ye Kassim bɛ kuma kuncɛ min na je répète Abdoulaye Mayiga ni o ye bon entendeur tant pis a ka tubabukan kura dɔ labɛnnen don surprise ba awɔ tubabukan kura ba surprise ba n b'o de f'i ye Nations Unies tribune na a bɛna kuma fɔ kuma min bɛna maliyɛnw dabali ban a bɛna fɛn fɔ min bɛna AES mɔgɔw dabali ban AES mɔgɔw ni maliyɛnw dabali ban jamana tɔw bɛ kɛ cogo di olu tɛ sa c'est comme an tɛ segin an kɔ cogoya min na pewu n'a bɛ min kunna k'an bɛ segin an kɔ e de bɛ sa segin kɔ kɔnɔ kuma bila la mais an k'a dɔn dɔrɔn kuma in base ye min ye an bɔra yɔrɔ min na o de ka jan an kan ka se yɔrɔ min na o tɔ ma jan bilen an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka don dumanw ni wagati dumanw d'an ma an ka se ka fɛn fɔ mɔgɔw ye ka se ka jamana jɔli dusu don jamanadenw na
Abdoulaye Fofana 120 an b'i fo k'i waleɲuman i ka nali la an ka kɛnɛ kan ka na kɛnɛ ɲɛnɛmaya bi Falaye Keyita Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna ma sini kunnafoni bɛna nɛgɛ kanɲɛ 9 k'a fɔ bɛɛ ɲɛna sa Abdoulaye ye min fɔ premier ministre a ka laseli ye sini nɛgɛ kanɲɛ 19 ale bɛ kɛ ORTM jabaranin kan ale ni Nations Unies fana ka blog sanfɛ n'o y'u ka page web ye ni Ala sɔnna ma fɛn fɛn mana fɔ a la sufɛ sini ana o bɛn nɛgɛmɔ aw ye bamanankan na a bɛ se k'a faamuya cogo min na ka se k'a to aw ka se ka ko in bɛɛ lajɛlen faamuya premier ministre ka tagali hukumu kɔnɔna na 120 k'i fo Abdoulaye Fofana k'i fo k'i waleɲuman dɔn Falaye Keyita k'i fo Barça ka ko kɛra cogo di 3-1 ana suna ka ɲɛ su in na n tɛ faden kun sigilen don k'a kɔnɔ jugu kun sigilen don k'a kɔnɔ Keba Jalo bɛ ka nisɔndiya o de la Ala ka dugu ɲuman jɛ Barça 3-1 o ɲɛna kosɛbɛ Barça maa 2 de bɛ ne fɛ yan cɛw ne kɔni ne sɛgɛn n'o wa u bɛ Paris Saint-Germain fana u t'o fɛ fiyewu u bɛ Marseille de fɛ Marseille gagné o don nka an fana ye Ballon d'Or sɔrɔ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da